mana badana alalabi biga gairi kaligi kulihim wa hazihi burudatul mukhtari qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami maulaya salih wa Mali Silamatonga Faranyonga Jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyama, Mali Silamadina Nyonga Faranyonga Jakuluba, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama, Silamia de Meton Ansaru Nyajora, Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara, Amakono Mbeya, Yurima Jondura Tikene Bala, Stade du 26 Marsi, Kakira Kabangeni, Demuni, Nyanamayani Wajuli Bay, Ola Aniso Jalebi, Magala Mani Sememana, Mami Venaye Kanuba Bay, anakuye feminye ani flafla minu mana ye ayere fene bulu kulase mbalma ga ni nyangmay to ni mu salamukum ambal to ko modibo buka jawando ko ita nebe atete bugu comité la comité adien atete bugu donc anna ko bi kana alakira muhammadu kisine ba sallallahu alaihi wasallam kana alika denguni kene anna no kene ka donc ambe do ke mauludu alaka do herela ka ban herela ambe do ka nga jamana ye ante senge ante nyine ante senge jamana ye alaka basiki alaka here ke malien be alaka mali lafiya an karamo a Seydi Serif Ousmane Madani Haidara cekele toko chama cekele joro kele yiri sumba amba fo ka wale nyumando bari ale de an nyele ka sira yirana ambe do ka sini kena labango ma alaka addi anama alaka anaka demba alaka sabati musa fo mambi yere fo ki wale nyumando ni dakunye flade tumene bolo ka fo jamanya ka alaka jama segi herela alaka besegi herela alaka samira irana ka so mali be ndamandama assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Merci ami foki wale nyumando amada bela jele floka ka fo ningunye ambalema ke koita aka dakurunye flow ka lase ka sangani mauludu denguni mi labe besina yirima jondo lati kene bayinga stade du 26 mars la Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara Mali Silamau ka nyema ba nala sona masoni abidu kene ingono ka mau nyena fimbo ni dakurunya uye ka sabu ka saratika tara silama uye bangeni do ka fo silama ya yere feminye silama ya yere tigi ye feminye bani koko ambe ka ambe da nyonye yande ka beni ni juinde nala sona mo minye silama ya yere ananye folike mo uye ani minu ngeme ka silama dine brefini ta ko daw yere ka ninga ni uchie ka sabu ke ko silama ya ko damba yere ye kira yere ka kira ya kono ne mani kisibe aye kele minu nge ni uminu mora bani ye sarasika di silama jama mo ni ndura te kene fale kono ala musa temene ka fo ami nyonzoro ya ala musa shu no ye shuina arabaye abi nyefoli bake basigi mako kono malama ke ni nyanguma itoko ani jamu ani joro ne musa daboye kitanor kono kitanor info société tigido ki yere fo ntoma ina fu ya fo chogomna depuis alamsa temle ambora terenaya a jaranya kusobe bani kuma info akera ina fo nga durubla klela ka atelia pour que adonga si anga seka adon quoi ya fo chugumna musa anga mo goroba ba fota ko tutaw de faradila ka kolonja bani nali akera masababu nyumay bari sabu fami ko me fanye amne demsenu nye mais fami ko rantlola o de ki ija mais ni mo nana ka fo ibe mina o e jinya de wa wati bala bi ban
ala ko tiɲɛ hali n'o man di tulo la i ka sɛgɛsɛgɛli n'i ka ɲinini kɔfɛ i bɛ laban k'o tigi ka o baara o lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo di ne y'a fɔ bani a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ maa wɛrɛ bolo wa ala y'a ka minnu garisɛgɛ ye an ka wasɔnako don an bɛ waso ni yɛrɛ fana ye barisabu ɲɛfɔli cogoya mɔgɔ kan o bɛ dɔ fara mɔgɔ ka dɔnnaya donni kan mɔgɔ kan Kita Nord Info Society dɔn kita kɔnɔ. Merci infiniment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ an yɛrɛw ka ɲɛmaaba ni o ye directeur général ye monsieur le directeur général Ousmane Sogore a yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ monsieur le directeur général i bisimila yan baara in si tɛ fɔ ale kɔ ka daminɛ bangeni na ka na se denkuni ma ka daminɛ ziyara yɛrɛ la fɔlɔ don ɲuman na su ani tile a b'an da fɛ ka an yɛrɛw ka nikura fiyɛ an ka baara la o b'a jira k'a fɔ a yɛrɛ ye bɔgɔ nɔnila ye Ousmane Sogore DG ni ɲankuma dakuruɲa fila foli ka lase silamɛjama bɛɛ lajɛlen ma Seri Fila TV jabarani kan. Alhamdulilahi an bɛ Ala fo k'a barikada ka segin Ala fo k'a waleɲuman dɔn ka aw fana fo parce que alhamdulilahi bi an bɛ mawludu a bangeli o tɛmɛna bi o ye a dɔnkili su ye an b'o kɛnɛ kɔnɔna na sɔɔni an bɛ k'an karamɔgɔ ni a denw kɔnɔ u kana se ka wajulu kɛnɛ sigi nka ɲana o cɛ an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Serifula lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que an bɛ baara o baara kɛ olu bɛ fara an kan pour que baara in ka se ka diya don an na donc nisɔndiya de b'an na k'aw fana fo k'aw barikada an b'a ye kabini don in kɔnɔ aw bɛ wuli ka jɔ la pour que diɲɛma ka se ka bɔ a kalama Ansaru Dini u bɛ ka baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛma ka se ka bɔ a kalama mɔgɔ caman bɛ yen bi alhamdulilayi olu se ka na Mali kɔnɔ olu se ka na Bamako olu se ka dɔn mun bɛ ka kɛ mais ni aw yɛrɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri ye aw de bɛ ka kɛ sababu ye k'o baaraw bɛɛ yira diɲɛ kɔnɔ donc foyi t'an na bi nisɔndiya kɔ k'aw yɛrɛ fo k'aw barikada k'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ Ala ka baara in kuncɛko ɲuman Ala k'o fɛnɛ yira an na o nisɔndiya de b'an na su in na. Ayiwa ni a fɔra ko e ka dakuruɲa fila foli lase bɛɛ lajɛlen ma nin kuma in na e bɛ se ka mun fɔ. Bon folikan min bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ parce que an bɛ jamana in a bɛ lajarabi kɔnɔ a bɛ san damadɔw bɔ bon ninnu ye kɛnɛbaw ye silamɛya bolo ni an jɔra a kɛnɛ kan k'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ Ala ka wuli Ala ka jamanadenw don da kelen fɛ Ala k'u bɔ da kelen fɛ Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔrɔ Ala ka jamana in ja ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan ni kira wɔrɔma ye sɔli ala rasul o nisɔndiya dakuruɲa fila foli o de bɛ k'o lase aw ni ce ani baraji. Sogore. Merci. Merci monsieur le directeur général de Serifula Télévision. A ka dakuruɲɛ fila foli kun ye nin ye ka lase bɛɛ lajɛlen ma o la an bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Tamani Immobilière cakɛda don cakɛda min ni agence don Tamani Immobilière bilama a n'an bɛ a ka dugukolokow bɛɛ lajɛlen nɔgɔyali kama an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ Tamani Immobilière a bilama min ye a ka so ni étage b'aw bolo walikelen villa bɛ aw bolo ko a b'a fɛ k'a bila luwanse la k'a kɔnɔ guwan bɛɛ danaya ko ta fa fɛ a bɛ se ka se Tamani Immobilière ma ni Ala sɔnna ma k'a ka so bila u ka bolo kan k'a daminɛ so bilali la location na ka wariw fana ɲini k'u bila a ka bolo kan ka sɔrɔ taa ni ka cɛki caman ma ye a la walikelen aw yɛrɛw de b'a fɛ ka dugukolo san ka so jɔ a la dugukolo san yɔrɔ ye Tamani Immobilière ye k'a daminɛ sɛbɛnfura ko nasira a titre foncier walikelen feere sɛbɛn wɛrɛw minnu tɛ taa faamasola ta kɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ Tamani Immobilière fɛ bi ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Tamani Immobilière bɛɛ lajɛlen jigisimɛjiri don bi ka sanga ni a ka sojɔkow ye a ka luwanse kow ye a ka hali supermarché jɔli ka taa se cakɛdaw minnu ye forobacɛw ye walikelen kɛnyɛrɛye entreprise n'a mago bɛ local la a bɛ se ka se Tamani Immobilière ma ni Ala sɔnna ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ nin kuma in na an bɛ stade du 26 mars la yirimajɔ ntolan ti kɛnɛ ba kan ka sanga ni maa makɔnɔni ye maa min y'a ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ maaw weleli ma ka taa Ala lasɔrɔ sira ye ni o ye silamɛya diinɛ ye a fɔ a se yada Sherif Usman Madani Haidara bani Serifukɛ san 40 ni kɔ a bɛ ka maaw wele ka taa fɛn min mɔ fɛn do fɛn min a mɛnlo sɔrɔ man di k'a sabu kɛ a bɛ fɔ ko ka Ala tɛnɛmako to fɛn min ka di Ala ye k'o kɛ maa min fana b'o lamɛn ka laban ka dɔn k'a fɔ nin bɛ ka bɔ maa min da tiɲɛtigi don o tumana n bɛ sɔn a tigilama ka kuma mɔ o b'a jira k'a fɔ o tigilama fana ye tiɲɛ kanuba ye tiɲɛ kanubaw de farala ɲɔgɔn kan ni ka tugu Serifukɛ nɔfɛ n'o ye a se yada Sherif Usman Madani Haidara ye ka na ye bi yirimajɔ ntolan ti kɛnɛ stade du 26 mars silamɛjama ti ku a kɔnɔ
k'a sabu kɛ maa caya ye o b'a jira k'a fɔ ala baara n'a bɛ ka kɛ ala y'i sarabaa ye ɲuman tɛ falen juguman na dali masa bolo n ka seku bɛ n kɔrɔ yan n'o ye a Sheikh Amadu Jalo Elhaji dakuruɲɛ 2. Alhaji Fɔnba an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn bisu in na ye suba ye bisu in na an bɛɛ bɛ ka ya bani de kɔnɔ nka yan'o cɛ ya bani den golokansigi ale bɛ sira la ka na n'o ye Sherifa Ahmad Tijani Hayidara ye ale bɛna ka na baara ninnu bɛɛ daminɛ yanni sɔnni cɛ ni ala ni kira sɔnn'a ma ale bɛna se kɛnɛ kan yan 26 mars kɔni falen don i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la san yɛrɛ nana don min na terrain fala jango san yɛrɛ ma na an b'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu ni kabakow b'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ maaw bi u ka ye yan u ma na ten a daminɛna dɔɔni mawuludi san 41 de ye ɲina ye nka baara dɔw de kɛra laseli dɔw de kɛra ala danaya dɔw de sabatira maaw dusukun na min kɛra sababu ɲuman ye bani ka laseli ɲuman silamɛya fɔcogo ɲuman ala y'o nɛn d'a ma k'a dɔnni d'a ma k'a cɛfarinya d'a ma k'a kodɔn d'a ma ni nin minɛn bɛɛ dafara ni ko n ko maaw b'a lamɛn o la sabatilen don k'a fɔ Imam Ali kɔfɛ cɛba min sɔrɔla min y'a fɔ k'a kɛ o kɛra ayiwa an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usmane Madani Hayidara ye n'ale kumana dɔrɔn bamanankan na diɲɛ bɛɛ de b'a faamu a tɔ ye a fɔra k'a ka anglais kalan ka tubabukan ɲuman fana kalan a ka se ka laseli ko la min b'a to tɔni min bɛ yen ka se k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Alhaji Musa Fɔnba an bɛna labɛnw sabati ka se an ka fadiw ɲɛmaw ma yan'o cɛ an bɛ kuma sigi an karamɔgɔ Alhaji Musa Fɔnba ma bamanan dɔgɔtɔrɔ n'a ko n ko maa tɛ ɲininkali kɛ ko ayiwa a ko cogo di Fɔnba de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ. Zaza Jalo min ye anglais ni français ye Baya Bandani den ni Bajidan Tarawele den a bɛ ka a seko kɛ o rɔ a bɛ ka to ka a paron baro a yɛrɛ bɛ ka to ka ɲuman kelen fɔ sa maa bɛ se k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ ka ko in na sa o la n'ala sɔnna ma ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ sɔɔni ani a Seyida Sherifa Usmane Madani Hayidara den a Seyida Sherifa Ahmed Tijani Hayidara golokansigi sirifika sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛnɛ ɲama fifa yanni cɛkɔrɔba sanuma ka se kɛnɛ in kɔnɔ sirifikɛ yɛrɛ kun bɛ Kayi taama nɔ min ye stade Abdoulaye Makɔrɔ Sisoko ye laada don sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a Seyida Sherifa Ahmed Tijani Hayidara bolo ka Kayi ni a lamini bɛɛ lajɛlen ɲɛnafin bɔ ni kira ka dakuru ɲɛ sanumaw ye silamɛya diinɛ kunkan o la min ye sirifidenw ye u kun bɛ Mali fan caman bɛɛ a Seyida Badara Aliyu Usmane Hayidara ka taa se Seyidata Kulibali Nafisatu Hayidara ka taa se Sirifi Bura ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Kulukoro yan b'a fɛ wajuliba ɲɛnamayara olu bɛɛ ye DGP Bakirele Olumu ni o ye directeur général du paradis ayiwa a Seyida Iba Hayidara ale tun bɛ Kɛɲɛbakaw fɛ a ye Kɛɲɛba munumunu ka fa bɛɛ lajɛlen ka sen nɔ ye Kɛsiki ale tun bɛ Kumandukaw fɛ sirifidenw mɔgɔw bɛ ka yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen la ka ala ka diinɛ lase maaw ma f'u sigiyɔrɔ la Seko bisimila. Alhaji Musa Fɔnba an balimakɛ dɔ b'an bolo kɔrɔ yan ka bɔ Guinée équatoriale journaliste de don ale bɛ an fɛ Mawuludu la a bɛ baara kɛ u ka ayiwa radio so n'u ka télévision la a y'a kanu k'a fɔ ka kɛ ni nin kɛnɛ in yɛrɛ ale dabali banna nin waati in na an bɛ ka lajɛ Guinée équatoriale direct la a bɛna don u ka kan in na ka se ka walawalali kɛ an ye dakuruɲɛ 2 ale yɛrɛ kun a ye kɛnɛ in ye cogo min na ka se ka walawalali kɛ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye o la i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an ye o la nin waati in na Guinée équatoriale bɛɛ lajɛlen bɛ k'i lajɛ aw ka kan na i ka se ka welekan bila k'an bɛ 26 mars la ko nin ye Hayidara ka Mawuludu jama de ye ayiwa cɛ kelen min bɛ farafinna bi diɲɛ kɔnɔ min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan Mawuludu hukumu kɔnɔ. Buenas noches a todos los que siguen actualmente esta televisión, este canal que es Serifla TV. Estamos en Mali, en Bamako, precisamente en el estadio que se llama 26 de marzo. Y aquí siempre se conmemora lo que se llama la ceremonia del bautizo del profeta Mahoma, paz y salud sobre él. Y saludamos a todos los que siguen este canal que es Serifla TV en todo el mundo entero, en España, en Guinea Ecuatorial, en Malabo, en Costa de Marfil, en todo el mundo los que siguen Serifla TV.
Estamos actualmente en Bamako, como lo que hemos dicho, en el estadio 26 de marzo y vamos a desarrollar siempre lo que está haciendo aquí. Ahora mismo están esperando el Seyd Sherif Ahmed Tidiane Haidara, que vendrá aquí a poco para empezar de hacer la ceremonia, y después vendrá el mismo guía que es Haidara, pero poco a poco seguiremos hablando de lo que está pasando aquí. Ami fo ki wale mando ame do ke ala ka samarira anya fa chukomina anga fadi nyemo ko baw ulube ambolo ko ra mini be bora je fambela jelen fe kana ni watina fami Côte d'Ivoire aywa watina Côte d'Ivoire jamana ulube ambolo ko ra ni watina ani ulube sega nyogo ndasoro aywa Côte d'Ivoire président be ambolo ko ra amina bara damne ni ale ni watina Côte d'Ivoire ni watina ambawla dina ka fo Côte d'Ivoire président ana ale bina nyomula amina kuma di ama président salam alaikum président salam alaikum ame feka do président ni sondia jumene bi labi folika jume bi bolo ka yesi bare bela jelema alhamdulillah mala tando kala barkata ka neman kisina la fatul bodika ka do kan karamo ya ser service don madana haidra ala ka dima bela jeni vraiment ani songadi bisuina ka sababu ke ame denguni wajule keneka amala le ala misuna ka amfara ni jama kulu sanman ka beni karamo ka mawdu nyana mayali ame bela jeni fo mo nani kenenka ambe befo ko be barkada kayni ala fe do mo bina ken kenen kan kam nambe mala ko ke ay refana bina do mo ken moy ala ka be mna yi vraiment ni son kadi ni son ja ko dano sabu karamo ya la seli jabi dole ni mi e mo do koy do amala tandu nay ka do ke karamo ya le mi kara sabu moy ka do ke to do yi ka do ke karamo kan bawo ani na ba bela jeni ayina ala fe darani ala ka ci herala ka wuli herala ko ke ala ka ambe ma do so herala amani ala fe sanna taw ala ko yira ana ala ka o nye ko ja ko sangoro ta ka teme ni na ta ka ala ko ke sila ta la be ke sa o san ko kura le be fara ko ni ka jama le be fara jama ka sababu chama le be na fara nyonga mi be tiara tuma santiment ta ka mai ala fa la ko ke so le ala rasulillah la ami yɛrɛ fo ki barika da ka tebe cere fila fo ka ɲini ala fɛ ala ka tele sata ala ka barika do ala ala ka kɔrɔta di barakɛlaw yɛrɛ ala k'u bɛn kelen ma sɔli ala rasulillah salamu alaikum président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛna mali président na Alhaji Modibo Jalo nisɔndiya jumɛn de b'i la nin kɛnɛ in kan ayiwa alhamdulillah rabbil alamin an nisɔndiyalen don su in na kosɛbɛ ala min sɔnna ka ala kɛra ka bangeni san kunbɛn naissance n'o ye bangeni ye o nisɔndiya kɛra ala sɔnna k'o tɛmɛ hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan su in na den wuli kɛnɛ ye n'o ye baptême ye an bɛ dugawu kɛ fana ala ka fana kuncɛ hɛrɛ la mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na jamana mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan a ka ca kosɛbɛ ka bɔ mali kɔnɔ mali kɔkanna ani farafinna ani farajɛla a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan vraiment an nisɔndiyalen don an fari fo nɛnɛ an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛ kɛ kɛnɛ in kɔnɔ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ mɔgɔ minnu sew yɛrɛ se ala ka bɛɛ ka hamiw dilan sini o kalan ala k'o fana waati yira an na an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ala ka segin ni kɛnɛya d'a ma ala ka an ka jamana basigi ala ka hɛrɛ caman don a kɔnɔ an ka foli belebeleba bɛ aw yɛrɛw ye aw ni cɛsiri aw ni wulikajɔ an bɛ sirifulakaw bɛɛ lajɛlen fo sirifula an b'a ka Jalo k'i yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na ma cɛsiri ala fɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛya ye ala k'an ka jamanaw basigi a kɛ to bɛ nin ka sɔli rasul nin ye mali président ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn nin waati in na fɛn min ye Congo président ye Mustafa Sila ale b'an bolo kɔrɔ président a bɛ cogo di a kɛ to ka wuli président nisɔndiya jumɛn de b'i la alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barika da k'a ɲini ala fɛ ala ka suna ɲɔgɔn caman jira an na mawlidu su o ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la ala ye suna fana jira an na inshallah an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la nisɔndiya min banna o ye ko yɛrɛ labɛn cogoyaw ye
n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a salon an tun bɛ yan nɔ bon an y'o ye cogo min na ɲinɛ ka tila tuguni ka ɲinɛ ta ye malgré gazon protégera malgré tout ça la i b'a fɔ ko yɛrɛ de ye baara tɔ ɲɛ ka taa fɛ an b'an ka kolabɛnnaw fɔ k'o waleɲuman dɔn k'a ɲinɛ ala fɛ ala ka ni ɲɔgɔnna caman jira an na an karamɔgɔ yarabi ala k'a ɲɛma a la an y'a n'a ka denbaya bɛɛ kalifa ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ ala k'a ka kira kama sɔli ala rasul président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na ani an ka président bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na hali sisan an ka faransi président an n'ale bɛna ɲɔgɔn bolo faransi président hakɛ to i ka wuli k'i jɔ an nisɔndiya dɔ faransi nisɔndiya jumɛn b'i la kɛnɛ kan i bɛ to ka nin jamu na ni bɛ ka jamana jumɛn représenté. ayiwa alhamdulilayi rabil alamina ne tɔgɔ seba sisoko ka bɔ faransi ne secrétaire aux relations extérieures. nisɔndiya jumɛn de b'i la président nin waati in na. bon vraiment an bɛ ala fo ka barikada n'i ko ko nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ a dan na san 20 ni kɔ an bɛna bɔ faransi ka na an karamɔgɔ nɔfɛ ka na mawuludu la ni nafa t'a la an tɛ na donc vraiment an sewalen don i yɛrɛ mana kɛnɛ wasa cogo ye vraiment a bɛ jigi sigi di k'a fɔ ko sini bɛ silamɛya ye ni ala ka jɛ inshallah. folikan laban jumɛn b'i bolo. folikan min bɛ n bolo an b'a fɔ an karamɔgɔ la an b'an karamɔgɔ n'a ka denbaya fo k'u barikada parce que n'i ye nin sababu ɲuman in bɛɛ lajɛlen a bɔra ale de la a ka kɔnɔnajɛya n'a ka ŋaniya ɲumanya an bɛ ala de deli sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o dan n'an karamɔgɔ ma ala k'anw yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye kira n'a somɔgɔw kanu kama sɔli ala rasul. an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ faransikaw fo nin waati in na an balimakɛ dɔ bɛ an bolo i bɛ hakɛ to i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye i bɛ jamana jumɛn représenté nisɔndiya jumɛn b'i la. salamu aleykum rahmatulah taala barakatu ne tɔgɔ baba cero mɛ itali de présenté itali président an b'ale de nɔ la yan yɔrɔ la mɛ kuma n'ale de tɔgɔ ye n'o ye musa kɔnɛ ale de itali président an b'ale de nɔ la an b'ale de présenté yan nɔ an nanen don mawuludu de la o kɔfɛ an bɛ foli daminɛ fɔlɔ an karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn vraiment an kɔni bɛ kɔze de ta ka na mawuludu yɛrɛ kama an karamɔgɔ kɛrɛfɛ yan an b'o kɛnɛ de kan vraiment an kɔntalen don an nisɔndiyalen don n'an sera yan dɔrɔn lafiya dan don ani kɔntan don an bɛ kɔze yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛn nin waati ma alhamdulilah an ka président kɔni ale ma kɛnɛ sɔrɔ ɲinan mɛ an b'ale de nɔ la yan inshallah vraiment an nisɔndiyalen don an bɛ dugawu kɛ mawuludu ala ka tɔw kuncɛ hɛrɛ la yarabi an karamɔgɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ni labanko ɲuman a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'an yɛrɛ kɛ kɔtoba ɲuman ala k'an dɛmɛ k'an ka layiduw dafa an bolo yarabi ala k'an dɛmɛ k'an ka layiduw dafa an bolo halisa mawuludu ala ka kun tɔ cɛli jelana hɛrɛ la ala k'an karamɔgɔ fanga se ala k'an yɛrɛ fanga se hakɛto bɛ kuma kan an bɛ wo fɔ a la n'a ciyara dɔrɔn a bɛna tiɲɛ an nisɔndiyalen don salamu aleykum rahmatulah taala wa barakatu an bɛ italiyɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn u bɛɛ waleɲuman dɔn foli b'an fɛ yan inshallah télésirifɛla yɛrɛ dan tɛ aw la quoi dan foyi t'aw la an b'aw lajɛ yɛrɛ quoi hakɛto bɛ kuma kan salamu aleykum rahmatulah taala wa barakatu. an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn hali sisan an bɛ to an ka jamana minnu na an balimakɛ dɔ b'an bolo an b'a i bɛ hakɛ to i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ani i bɛ ka jamana jumɛn représenté. salamu aleykum rahmatulah ne y'a balimakɛ suleman tarawele ka bɔ sɛnɛgali ne y'a balimakɛ suleman tarawele ka bɔ sɛnɛgali an bɛ ka sɛnɛgali représenté a mɔgɔ 2025 inshallah. nisɔndiya jumɛn de b'i la nin waati in na i kɛlen ko k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ bila kɛnɛ kan. alhamdulilah vraiment ka an karamɔgɔ fa seyidi serifu usman madan hayidara sijan ani kɛnɛ lafiya ala k'o di an ma an nisɔndiyalen don kosɛbɛ mawuludu 2025 la sabu anw yɛrɛ labɛnba caman kɛ mawuludu 2025 na an ye an karamɔgɔ jata ibrahim kɔte an y'a invité ka taa sɛnɛgali a taara mawuludu ɲɛnamaya ye dakar o kɔfɛ anw yɛrɛ ka délégation min nana ka na mawuludu la an karamɔgɔ seyidi serifu usman madan hayidara fɛ yan a taara mɔgɔ 100 ani kɔ la alhamdulilah a bɛɛ ye kɛra kɛnɛ kan nɔ an ye bangeli kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ dumuni kɛnɛ kan o nisɔndiya b'an na an bɛ dugawu de bɛɛ yɛrɛ kɛ hɛrɛ la an kɛnɛ ala k'o d'an kalama seyidi serifu usman madan hayidara ma ala ka n'a ka denbaya k'a sago ye kira n'a se dunyɔrɔ ma kama sɔli ala rasul. folikan laban jumɛn b'i bolo folikan laban. foli min bɛ ne bolo o de ye ka fédération fadi responsable bɛɛ fo ka commission d'organisation bɛɛ lajɛlen fo particulièrement ka Serifula TV fana fo vraiment bɛɛ bɛ wuli ka jɔ ani ka cɛsiri la mawuludu ka réussite la n'i y'a ye mawuludu sera ka diɲɛ bɛɛ bɛ k'a ye bi ala ni ninnu bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma don an b'aw bɛɛ fo k'a wale
waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yira la kira n'a se dugu yɔrɔ ma ka na sɔli ala rasul. Merci beaucoup. An bɛ taa ka na awɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ segin ka na nin waati in na ni an bɛ tila ka d'aw ma. Ah bon, il veut comment nous la kwa kasabale la menyo makaga ne sabale haidara nyani na fama jugu feya obela la ko bani sabale sa la menyo makaga ne sabale ne kawili bali de ko na mori jugu feya obela la kwa kasabale la menyo makaga ne sabale bani sabale la ninga jama soro munani jama kulu te sabale la menyo makaga ne sabale bani sabale la ninga jama soro muna o jama kulu te sabale sa la menyo makaga ne sabale ni deu ambe kasabale la menyo makaga ne sabale haidara nyani na bani te kuna obela haidara du sabale la menyo makaga ne sabale uno kwa ingunya haidara kelenye odo hai fomba kaga ne sabale jama farala shego sharifu kambi obela haidara du sabale mbe menyo makaga ne sabale jama mi tugura haidara no fe o jama kuluka ngaka sabale menyo makaga ne sabale ani saruto ndi wanga sabale sa menyo makaga ne sabale sabale de ya ausigi ningene kaya walai alaka manga sabale menyo makaga ne sabale sabale de ambasigi ningene kaya walai alaka manga sabale menyo Mama feminu hakili kabunde walai au kasabale la menyo makaga ne sabale kana nuhu la me kone bidongili tane la me kone bi kailade la menyo makaga ne sabale kana nuhu la me kone bi ni sojala ne la me kone bi kailade la menyo makaga ne sabale sani kura hane kalante ni ngatani mafamu dondo ibeni misade la menyo makaga ne sabale alaye ka ungu magayele mani uge kurahane idia bolo la menyo makaga ne sabale alaka sijandi haidara de mawala iwili bale du sabale mbe la menyo makaga ne sabale ani saru kramo ko ube sabale la menyo makaga ne sabale ani saru jama kulu be sabalile la menyo makaga ne sabale organisation jama be sabalile la menyo makaga ne sabale fishili jama kulu be sabalile la menyo makaga ne sabale akei jama kulu be sabalimbe la menyo makaga ne sabale decoration jama kulu be sabalimbe la menyo makaga ne sabale hali chafin jama kulu be sabalimbe la menyo makaga ne sabale ani saru fido mani be sabalimbe la menyo makaga ne sabale wakibi shirifi la be sabalimbe la menyo makaga ne sabale ani saru arajo so be sabalimbe la menyo makaga ne sabale ibi ani saru kolosi jifa ofana ube masiri ko ninye sabaliye la menyo makaga ne sabale ibi ani saru jama ye jifa ofana ube masiri ko ninye sabaliye la menyo makaga ne sabale aye ya fanu manta ela dili walai alaka unga sabale la menyo makaga ne sabaliye. Voilà, les petits nous, c'est mon fils, donc ce qu'il a dit. Cherif La TV directement fait
stade du 26 mars la yirimajo ndolatikene bayingono an bari fonine ni sodiale silama jama belajele sigimbe ka sirifike kono folamo ni labana ma kundige Muhammad al-Mustafa nemani kisibe ayen noro asajada Sherif Usman Madani Haidara nala sona masonia ana be nyonzoro ngayalo che ani sirifike sigembali sigena fiembo bali asajada Sherif Ahmed Tijani Haidara de be nyonzoro ngani maina ani silama de meto fédération nyamo ame dakurunya fla o laseli ka lase au belajele mo minu me ka amfle kato Europe kato Afrique kato Asie kato Amerique kato Océanie amba ufo malma kay to ni jamo ni kabo fajme ne to Ousmane Gana kabo Cameroun inshallah aywa kabo Cameroun na bi dakurunya fla ni soja membi la kanya shi islam jama mo bi Sherif la tebe jabaraniga alhamdulillah ambe ala foko ala barakata ka ala wala nyumando ka sola ka kiraka adu so jambe anna atsika foka se adana sawoza ni na mawlula chere la akabu hakili masalo andana ya versi masi konana nyina fana ala sona andana salo amma dule bora kamir du gorda kana mawlula nyina fana ala sona amma wore bora kamir kana nyina tara aya ye tobla chere anso jara farfurna asiri sir subhanahu haidara amba foka barka daga wala nyumando anaka dembe sawoza amba ye obiga boli hake mimine obiga kirje minu tubika do silamiala chere la ni sabari ni munyute akemandi anca acoroba ya rabbi amba nyina la fa la sida mala kina dama aw yera ambi aw foka barka daga wala nyumando giya be bi ka aw fule sirfla tebela aw be foka aw barka daga wala nyumando anca an baraji merci ami foki wala nyumando ma ama dawtlo kan ka fo certificat asejada Sherif Usman Madani Haidara ka kene langulunde ka sabuke asbabula ma bayirika de seraka ala la soro sera la soro aba hakili jigi choroba mariko ka tubi la kosa ina yana ka tubi aya gira ka jawla ka fo ni mabe mame ye chietiye ala ka dakurunya be maminda ko mabise ka mineke omo ka doshina ma dinena ko ba madani ne ni bashira ndrawre de asayya Sherif Usman Madani Haidara do Allah bana ka silama do gala do ngora bayatul islamiyya min sirfika bulu ninga do silama ya dinena ninga ke silama ye ula ame sirfika foka wala nyumando mami sababu labbi barada dimbe ma bayiri ka mo shifina ka ula ubise ka uka dugu jago mugani damba ya ka choko no ya naye unuka dimaya asayya Sherif Usman Madani Haidara sababu nyumado bashira ndrawre de ani asayya Sherif Usman Madani Haidara ba Madani Haidara de malama ke bisika bismillah sinama de meto fédération Ansarine international fadi halibi ani ade enu be nyomulu jamana binani ani kelende do sinama de meto Ansaru be yorom minuna Guinée équatoriale ni ala solama Fuseni Njalo ini sodiale farfoni nedu yani asayya Sherif Ahmed Tijani Haidara naniche daguriya fla ne soja kab memi wolo kalase bela jele mo Sherif la tebe nyebida directement chez nous alhamdulillah Fatima ambi ala foka wali mando kata teliciro so horma ga doge bamarande yankal mo asir sir mo na hedra nanga dembe ala ko mi ankoro wala bezula min bambol dantala ami mo lu kelega mawludu min bayiran la ga fo ala kila ciku nore ala ko mar sallaka illa rahmatan lil alamin ala ko makra ji fo kam fo dambe bega lafiya bega hinesro mawludu bo yirana mawludu konnana bela jele so delem nyonde mba kono mo be yafa nyogoma mo be dudi nyogoma mo be di nyogoma mo be fandi nyogoma ala yere kama o be ko be fana mo be tla ibe yele mo ko ala kama yafama an so jalendo vraiment bisuna kany na ala be mawlu jamaare boye kama anga jamaare ala ka basigi diere ala ka basigi ala ka dalli ga silame ala ka sankorta kurana boye kama tiblate mo amo wala fuka wala nyuma do ni baranina ala ka me baranina ala ka here kan be ala ka fa juma kurana boye sallallahu fatama bismillah jalo ami foki wala nyuma do nala solama tamani immobilière ambe ada outlook ka fo chakeda do agence kura do mi ni abeye aka jigiya ubela jele kama dugu golo kunda so kunda luazeta so ferita so sanda so jota terere alangolo sanda wale kele ka sanga jo kalaba ka di awmo ferila songon no yala tamani immobilière bi ni mera jele ke malema ke amina ma wala bismillah malema ke bismillah ebise ka se amoya stade du 26 mars la ka sabu ke asayya Sherif Usman Madani Haidara ka kene minga bu kene minga me ka silama faranyonga silama minu ni sodia me ka fo dali masa aye dambe na so here chili minga jie kona ka ke hinaye dambe bela jeleka amin ni sodia ni o hineyi nani jie kono
o de ye mawuludu ye Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara a sababu la bi mawuludu a bɛ ɲɛnamaya silama ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fandandani bɛɛ lajɛlen fɛ o la an b'o dakuruɲa foli kɛ a la k'i fo k'i waleɲuman dɔn n terikɛ i tɔgɔ ni yamu ani ka bɔ min Musa Sankara ka bɔ Nigeria jamana kan ka bɔ yen nɔ ka na an faso Mali la ka na mawuludi kɛ an ka gidi fɛ n'o ye an karamɔgɔ Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara ye a n'a ka denbaya an nana ka na mawuludi k'a fɛ nisɔndiya ani farifoni ani fariwalawala kɔnɔna na ka an ɲɛ damu a n'a ka denbaya la a n'a kanubagaw la ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu kɛ u ye mawuludu ni fɛn de n'an bila kɛnɛ kan an n'an sira yan nɔ an nisɔndiyalen don an nisɔndiyalen bɛ bɔ yan nɔ fana dugawu min kɛ an b'a dɔn a bɛ minɛ o de la an bɛna san o san an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ɲinɛ ne yɛrɛ san 24 ye a la n ma san 1 bila fɔlɔ n b'ala fo k'ala barika da o la hali bi ala k'an si tɔ kɛ a baara kɛbaaw ye minnu b'a ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔw la an bɛ dugawu k'u ye o kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'an yiri kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ an faso Mali ala k'a kolo suma an minnu fana bɛ tunga fɛ ala ka sɔrɔ kɛ an ye ka faso nani nɔgɔya an ye an bila ka ɲini ala fɛ tele sirifila yɛrɛ fana ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ a ye faso ɲɛnafin bɔ an na an bɛ tele sirifila yɛrɛ fo k'a barika da o la salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Sɛnbara an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin kun ye an ka Nizeriyakaw ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansara min ni o bɛ Nizeriya o ɲɛmaaba an bɛ an balimakɛ bisimila ka bɔ Angola Angola o ye an balima Espagnol walikele Portugais olu ye o ka fɔbaw ye i tɔgɔ ani jamu. Ne tɔgɔ ye Jibril Kone ka bɔ Angola sigi la. Jibril la dakuruɲa fila foli ka lase an filɛbaaw ma Sherifla TV jabaranin na yanni Asayada Sherif Ahmed Tijani Haidara ka wajuli daminɛ cɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn ka foli bila an fa ma n'o ye Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara sija ni kɛnɛya lafiya bɛ ala bolo ala k'a danna ma ale kɛla ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ka silamɛya bɔ dibi la an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a wasa ala ka dayɛlɛli ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka Sherifula jama yɛrɛ fo ala ka n'a wuli ka jɔ o la ni cɛsiri ani baara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nina an bɛ foli lase Sherifla TV ɲɛmaayaso ma. Sherifla TV ɲɛmaayaso a dafan bɛ kɛnɛ in kɔnɔ bi ka daminɛ monsieur le directeur général Ousmane Sogore El Hadj an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli ni waleɲuman dɔn lase an ka responsable technique ni o ye Buya Jageli Kulibali ani responsable production ni o ye Mohamed Keita ye. An ka ɲɛmaayaso maaw dafalen bi yan ka taa se ressources humaines na minnu ɲɛsin bɛ Sherifla TV a personnel maa minnu y'a baarakɛlaw ye olu ka koɲɛ ni o ye madame Touré Tɛnɛnba Tarawele ni a ka jama ayiwa Yakuba Sidibe an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn service commercial an ka service commercial musow dafalen fana bi yan ni o ye Sumayila Tarawele n'a ka jama an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an da sera maa min jɔ a ma an da ma se min jɔ a ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Sherifla TV kɛmɛ ka wulikajɔba kɛ nin ko in da fɛ min bɛ se k'a to a bɛ se k'a to a sigiyɔrɔ la ka bani ka wajuli ka bɛɛ lajɛlen lajɛ a kunkun ni a ɲɛɲɛ a si kana pan a kunna sarati kan ɲi an sigilen bɛ k'a kɔnɔ ni ala ka jɛ ye silamɛya diinɛ fɛn min don sirifike b'a fɔ maaw ye bi kɛlɛw minnu kɛra ala kira tile nɛɛma ni kisi bɛ a ye jihadiw minnu kɛra ni olu kɛra sababu ye ka joliw bɔ u kɛra kɛcogo minnu na dalilu minnu bɛ u la sirifike ye sarati k'a di an ma k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi a bɛ ɲɛfɔliba kɛ bɛɛ sigilen bɛ k'a kɔnɔ ni ala sɔnna ma o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka da u tulo kan ka fɔ sirifike Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara sirifike Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara a sababu la bi maa min kɛ bɛ ka baarada sɔrɔ a yɛrɛ ye o de ka ca ka laban ka hinɛ maaw la fandanfalaw minnu ni olu faw ndaɲana wali kɛlen minnu baw ndaɲana ni u mansa dɔ la kelen kun ye finitigilaka ye ka lajɛ ka olu ɲɛji cɛ ni miliyɔn kɛmɛ yiri ka dili ye Mali surasiya ma Mali surasiya ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ ni o ye jango maa minnu bɛ yen ni olu bira faso bɔtɔ bolo la olu denbayaw ka se ka ɲɛji cɛ sirifike ye nin dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin olu ma an b'a fɔ ko faso kunnawoloden fɛnɛ don Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara ka maaw wele ka kɛ faso jɔ kan ni k'a yɛrɛ kɛ bolomada yɔrɔ ye maaw k'ale yɛrɛ ye faso jɔ la an bɛ sirifike in fo ka waleɲuman dɔn Asayada Sherif Ousmane Madani Haidara o la ale bɛ ADN Malta Malta ye jamana ye jamana min ni a bɛ farafinna ni Europe cɛ farafinna ni Europe Malta
a ka ca la ala fɛ u bɛ jate européen fɛ nka silamɛya de bɛ to fédération ansarine international fadi a bolofara bɛ yen n balimakɛ ka bɔ Malte i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Saka Jara ka bɔ Malta représentant de Malta président national de Malte. Ayiwa Jarakɛ bisimila dakuruɲɛ fila nisɔndiya ka lase libanaw ma silamɛw ma Serifla TV jabaranin na. Alhamdulilahi rabbil alamin suma alhamdulilahi an b'Ala fo k'Ala barika da ka téléserifula fo ka n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani média fɛn fɛn y'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan an b'o bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ Ala kira ka kɛnɛ de kan jɔn ye y'o kɛnɛ yira an na o de ye serifukɛ ye a Seydi Serif Usmani Madani Hayidara a n'a bɔnnaw o de ye nin kɛnɛ yira an na k'an ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya kira nana ni tagabolo min ye donc k'an ka an seko k'a la fo k'a se an ka nakili laban ma o la a hakilina mɛn na an b'a dɛmɛ an ni n'an ka nafolo fo k'a se an ka nakili laban ma n'an y'a janfa Ala kana a to an na an b'a ɲini Alahu taala fɛ mɔgɔ mɔgɔ nana kɛnɛ nin kan yan Ala k'a bɛɛ segin ni ɲuman ye an bɔra ziyara la sisan ka bɔ ziyara la ka na se bidon ma duwawu minnu kɛla a kɔnɔ an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'a minɛ ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen an ka jamana Ala k'a bɔ bolo la dafɛ jamana Ala k'u bɔ bolo la an ka karamɔgɔ a hakili ye diɲɛ basigili ye min ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka diɲɛ basigi an ye Ala ka basigi don jamana nin kɔnɔ Ala ka kolosuma don jamana nin kɔnɔ an b'o ɲini Ala yɛrɛ fɛ an b'o ɲini Alahu taala fɛ k'o di an karamɔgɔ fɛ a ka duwawu kɛ jamana nin ye a ka duwawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu k'an yɛrɛ ye Ala k'o kɛ Ala y'a kama kira yɛrɛ bonya kama sɔli Ala yɛrɛ. Merci. Ayiwa voilà. do te jane bangina nana tugune shega ma do te jane bangina ay tegara fo haydara bi wele shaga ma do te jane bangina ne jogo so nana tugune shaga ma do te jane bangina la sangare jarabi debi dabada shaga ma do te jane bangina abdallah ngo shaga ma do ye wara shaga ma do te jane bangina ti jane bi wele shaga ma do te jane bangina wale ke gami ne nana togone shaga ma do te jane bangina shaga ma do sherifu bangina shaga ma do te jane bangina wale ke gami ti jane bangina shaga ma do te jane bangina wasara Allah wasara wasale wasara Allah wasara shago ti jane nana kaba jama bese warada wasara me wasale libani nana kaba jama bese warada wasara kijani bado jama chela jama be kuluniye wasara fege marado jama chela jama be samani wasara jama be kuluniye mineba wasara Allah wasara wa musamari mina kabara Allah wasara sherifu wasara Allah wasara tigi nana kaba jama bese warada wasara tijani bado jama chela jama be kuleni wasara fege bado jama chela jama be girigiri wasara tijani bado dugumina jugu be samani wasara Allah wasara Allah wasara tijani nana kaba jama bese warasa wasara fila kuduma nana kaba jama bese warada wasara politiki mineba wasara niye wasara iwala fawo komaga kulu wasara niye wasara iwala komaga kulu wasara niye wasara ifurumu komaga kulu wasara niye wasara ibani komaga kulu wasara niye wasara alisari demisani komaga kulu wasara niye wasara otigi minana kaba jama bese wasara musomu komaga kulu wasara kusebe wasara politiki mineba kulu wasara Allah wasara siri kutigi minana kaba jama bese warasa wasara utubiba wasara Allah wasara kira modena
nana kamba jama bese warada wasara wasara mando jama chela jama be kuleni wasara wasara mando jama chela jama be songoni wasara wasara Allah wasara jama bese warada wasara wasara Allah wasara wasara Allah wasara wasara Allah afi رسل أفي رسل من بالعاصم يصابه نعم ولكن نرو كلب أحبه نعم ولكن رسول الكريم ما أسوكت ربه نعم أيدوا لأول كيامته حبه نعم ولكن وحسبي فلي منه ملازه وملجه نعم على كل فاني نعم ولكن على كل فاني فدل له فانه نعم ولكن بأن فرد دينك وما وصنه نعم فقد ساسا إلي سلك الكتران وجنه نعم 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 أيدا نصرني في الكالكي تعلمنه كأحمد الله ونشو نعم والله ونشو على كده مدهيك بسم الله كسوكوتي مدهولي كسورماتي مدهولي كسويسي مدهولي شبمانو تجاني هيدرا على كده مده زوكوتي مده زورماتي مده زويسي مده زوفاتي مده موتاوني موتيوني كدام شريكي رحمة البشرى كيسو كياسوني نعمة الله هدية الله روحة الوسيقى أسرة الله أسرة المساكمة سكر الله سيف الله يزب الله ينجم الساكب مصطفى ميتابا أمين مغتر أجرنا جبارو أبو القاسم أبو طاهر أبو طيبي أبو إبراهيم مشافاوني شافيوني صليوني مسلموني مؤمنين مصدقون سيركون سرنا إمام المتقي ما كذب كرر المواجهين كليل الرحمن برمو برين واجب فاتم الزمجرتي علم الإيمان علم اليقين دليل خيرتي مصحيحون الحسنات موكل الشرتي صفون أنزلتي سبل شفاتي سبل مقامي سبل قدم مخصوص بالهزي مخصوص بالمجيد سبل وسيلتي سبل سيفي سبل فضيلتي سبل إنساري سبل حجتي سبل زلساني سبل درجتي سبل تاجي سبل مغفاري سبل واري سبل براجي ala kira ni matigre namu sirefo ni matigre ala kira somo ni matigre namu ni kuibe ala kira mamadu juguya igata dugula misirti wala dugumina wala mai kata jamana wala hasile fadati sile romina namu ni kuibe sirefo kala ibe sile dabla kashu dabla kajaga dabla korona majiri faka majigi baka korona dina ala kira somo deka wallahi namu ni kuibe mamadu kele ibe ta dugula misirti wala dugumina misri mara wala nyana ibi kulo fla dele doni ifa togot nafo ifa togotefo musa togotefo nuhu togotefo zakariya togotefo ismaila togotefo joni tobi fina ngara mu acha bi fi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ayi sallallahu alaihi wasallam taslima ayi sirfu wala doni ayala kira soma wala ay sirifihu ko nyumado ka ali beitu wele ka ala kira somo wele ala ya fo somo yena ka kla ka fo sabo yena ko le beta ka tabulu flatui ko ngajadu sirifihu la sallallahu alayhi wa sallama nugurina fo muhammad sallallahu Edi ejani noro shego madi tijani noro do kanasi Edi ejani noro alakira suru noro do kanasi Edi ejani noro basumana wolode noro do kanasi Edi ejani noro ni takiyula noro alakira suru noro do kanasi Akiyula habibullah rajullah ani ulai noro do kanasi Rani ejani noro kanasira refe noro do kanasrada ejani noro kanasira refe noro do kanasira ejani
nɔrɔ ni ye kalilola ye nɔrɔ kana sira ani ye jɔnni nɔrɔ ye wa ni ye sukuwate nɔrɔ do kana sira ani ye jɔnni nɔrɔ ye sɛgomadi tijani nɔrɔ do kana sira suruya nɔrɔ do kana sira jama bɛ ka tɛgɛrɛ duman fɔ n'aw bɛ sirifi kɛfɛ n'aw bɛ sɛgo tijani fɛ jama bɛ k'i bolo kɔrɔta n'aw dun bɛ jugu sɔn pɛrɛ fɛ wa jama ka kule jama ka tɛgɛ fɔ ni ye jɔnni nɔrɔ kana sira semore nɔrɔ do kana sira dɛ ni ye jɔnni nɔrɔ kana sira ni ye nɔrɔ do kana sira. Ala k'an bɛ sababa ma a bɛ sabali an karamɔgɔ sera kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Sherif Ahmad Tijani Haidara ye donc an bɛ basigi ɲini jama fɛ an bɛna alifatiya kala ka sɔli kɛ kira kan programme ɲɛbila minnu bɛ yen nɔ ka kɔn ale ka kuma ɲɛ olu bɛ latɛmɛ n'Ala sɔnna ma o kɔfɛ Sherif bɛna tɛmɛ ni wajulu ye fo ka taa se karamɔgɔ nali ma an ye min fɔ don fɔlɔ la kumalaw ka ca nin kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ ni kuma ka kan minnu gasigɛ ma don kuma na an bɛ dɔ ta olu la su in na n'Ala sɔnna ma sini dɔwɛrɛw nata Ala ka bɛn sa wa bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما يدل عليك أم بصوابه الشينا وي سبتمبر كالو كليتاي سان 2025 مولودو هجرة سامباكيلي كمناني بيناني ولوفلا ambi ale tasmiya kene ka daw kama ithmo no ye demuni omi ka depuis 2013 afolo la 2012 ankara mo Muhammad al Madani Haidara be tiens so ala kala hara so sumaye ale nye bla wajulu ke ka ko ankara mo na ligne on ko fe o 2012 kelen kala de ka soma yala mali 2013 Sherif Ahmad Tijani ale fa jɔyɔrɔ fa ka ye mawludu la bari o kun kɛbaga ye Muhammad al Madani ka se 2012 ma donc don fɔlɔ n'o ye dɔgɔkun tɛmɛnen a kun b'o laadala tile na Kayi stade Abdoulaye Munkoro Sisoko la alhamdulilahi rabbil alamin o janjow kɔfɛ su in na o ye denkuli ye ka na ɲɛbila kumaw kɛ sani an kara na an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dɔw kɛ an karamɔgɔ ye Ala ka nɛn sabati si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma o kama sisan ka daminɛ juin kalo la o tile 16 fo ka taa se juillet kalo ma o tile 17 Sherif Ahmad Tijani Haidara a tun bɛ tournée la Afrique centrale kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma Congo Brazza ka bɔ yen ka taa Angolakaw y'a sɔrɔ olu fana fɛ Congokaw ko a ye baara min kɛ wajulu sira fɛ mɔgɔ hakɛ minnu tobira a bolo ani minnu y'u ka limaniya kurakura a bolo dasi ma dɔn o la o kama o kɛra olu de i n'a fɔ Surakata y'a lakale a ɲɛna don fɔlɔ la don ɲuman fana seginna a kan k'a fɔ salon mawludu la o y'a ɲini karamɔgɔ fɛ ansaridugu caman bɛ yen nɔ
an karamɔgɔw bɛ se ka taa tournée la olu fɛ cogo min na o ye o san bɛɛ kɛ yaala la karamɔgɔ den bɛɛ ka daminɛ Sherif Ahmad Tijani Haidara la kalo kelenw tile 40 a y'o taama de kɛ kɔfɛ a bɛ bɔ dɔ la a bɛ na dɔ la a bɛ bɔ dɔ la a bɛ na dɔ la o toga kelen fana na Sherif Ali Usman Badara Haidara o fana ye o tournée kelenw kɛ o toga kelen na Sherif Ibrahim Haidara Iba o fana ye o toga kelen kɛ ka se Sherif Harun Haidara ma karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ cɛman ni musoman o togo kelen don o kama fana Surakata y'a fɔ ko ɲina fana mɔgɔ caman de fana bɛ yen nɔ minnu ye demande don karamɔgɔ yɛrɛ walima a joli dɔw olu ka taa jɔ ka taa dayɛlɛli kɛ an bɛ Ala deli Ala ka ɲinantaw kɛ se a kɛnɛya n'a si bɛ Ala bɔ Ala k'o d'o ma o la Congo président Bakari Kamisogo donc o ye tableau min labɛn a y'a tulo ma da o ye tableau min labɛn o bɛ na o tableau de di an karamɔgɔ ma a se de Sherif Usman Madani Haidara awa tableau in filɛ nin ye i bɛ tableau in kɔrɔta tableau de filɛ nin ye n'o de ye attestation de reconnaissance décerné à Sherif Ahmad Tijani Haidara donc a ye wulikajɔ min kɛ nin ye bonyamasegin de ye ka d'a ka wulikajɔ ka silamɛya laɲɛnɛmali ni a kurakurali la olu fɛ ani waleɲuman dɔn donc a ye wulila ka baara min kɛ olu fɛ ka daminɛ juin kalo tile 16 fo ka taa se juillet kalo ma o tile 17 donc i ko nin ye taamasiyɛn yira de nin ye bonyamasegin de a fɔ nin ma ko waleɲuman dɔn sanu ti wari tɛ nka a ka bon sanu ye a ka bon ni wari ye bari ka ɲumankɛla bɛ ɲuman kɛ Ala kama mais ka timinanja don ɲumankɛla la n'a ni waleɲumandɔnbaga bɛnna o la Kamisogo ka bɔ Congo Brazza donc u ka tableau de reconnaissance Alhaji Ahmad Tijani Haidara a bɛ o minɛ k'o lase u ma allo awa tableau de tableau de reconnaissance attestation de reconnaissance décerné à Sherif Ahmad Tijani Haidara kalo kelen jalen a su n'a tile ka bɔ Congo ka don Angola kɔnɔna na o cogo kelen na o tɛmɛnen kɔfɛ nin kɛnɛ ninnu na mɔgɔba caman de bɛ na diinɛ tɔgɔ la ka bɔ jamana wɛrɛw la Côte d'Ivoire Burkina Sénégal Niger mɔgɔw nana ka bɔ nin bɛɛ invité baw de minnu ye minnu y'a kanu ka na mawuludu ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ Sherif Ahmad Tijani Haidara o kama misiriba dɔ bɛ Niger o b'a wele ko Masjidul Kabir Al-Kazafi donc o imam o bɛ an bolo kɔrɔ yan n'o ye Mansour Jibril Karanta min Niger izan n'o fana bɛ Masjidul Kabir Al-Kazafi al-imam Mansour Jibril Karanta min Niger falyatafaddal mashkura imam Mansour Jibril Karanta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا محمد رسول الله بهديه إلى يوم الدين. ألو. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Au nom du président de l'association islamique du Niger, qui est également le président par intérim du Conseil islamique du Niger,
au nom de la délégation qui l'a conduite et au nom également du représentant du guide spirituel tijanite du Niger, en l'occurrence Cheikh Siraj ibn Cheikh Aboubakar Hashim de Kyoto, et au nom de tous les leaders religieux de cette délégation, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala pour nous avoir permis contre international, et nous remercions également le guide spirituel, Al-Cheikh, le président du Conseil islamique du Mali, Al-Cheikh Ousmane Madani Haïdara, qui a bien voulu inviter la délégation nigérienne à prendre part à cet événement international pour célébrer ensemble et commémorer la naissance du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Par amour pour ce prophète et par amour pour la famille et les descendants du prophète alayhi salatu wassalam, nous avons répondu présent à cette invitation. C'est donc un privilège et un honneur, un immense honneur pour le peuple nigérien, au nom des liens fraternels islamiques qui réunissent nos peuples, au nom des liens historiques et géographiques. Nous disons merci à tout le peuple malien. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Saint-Coran à propos du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Nous ne t'avons envoyé comme miséricorde pour l'univers tout entier. Eh bien, nous sommes venus célébrer cette miséricorde de cette personnalité qui est le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cette personnalité qui aujourd'hui est reconnue même par les non-musulmans comme étant la personnalité qui n'a jamais existé dans ce monde. Et donc, c'est pour que cela serve de modèle pour tout musulman et pour tout musulman, que la tradition prophétique se perpétue. Et donc, nous disons également merci à l'association ou l'organisation internationale Ansar ad-Din, à travers le président et tout le staff qui ont œuvré pour la tenue de cet événement. Et donc, je ne suis pas là pour prononcer un long discours, mais je terminerai mon propos à travers la lecture d'une petite qasida. أتاك الهوى فافرح بأنك مغرم بحب النبي الهاشمي متيم يا عز من يهوى الحبيب محمدا فأحمدا أحلى العالمين ويا سعد من جاء المقام يزوره يصلي بروض المصطفى ويسلم فمن حل في ربع الكريم وأرضه ينال المنى عند الكريم ويكرم. Je dirais également un mot à propos du Ahl Bayt al-Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. آل النبي محمد خير الورى وأجلهم عند الإله مكانا قوم إذا اصطفى هواهم مؤمن
يعطى غدا بما يخاف أمانا. قوم يطيع الله طاع أمرهم وإذا عصاه فقد عصى الرحمن. وهم الصراط المستقيم وحبهم يوم المعاد ينقل الميزان. وتوالت الأخبار أن محمدا بولائهم وبحفظهم أودانا. وأتى القرآن بفرض طاعتهم على كل البرية فاسمع القرآن. Je vous remercie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni an karamɔgɔ an y'a fɔ cogo min na Mohamed Mansour Jibril Karanta ka bɔ Niger misiriba dɔ tɔgɔ dalen bɛ Mohamed El Kadafi la. Misiriba o ye imam n'Ala sɔnna ma o de ye nin. Donc o kɔfɛ ale kumana en tant que jeune, donc o de y'a bila ka kuma. N'o tɛ a ka cɛkɔrɔbaw fana bɛ yen nɔ olu fana nana sira wɛrɛ fɛ u bɛɛ bɔra Niger mais u ka titres n'u ka kɛnɛw u tɛ kelen ye. Donc u ka tɔɔrɔkɛ ɲɛmɔgɔw u ka i n'a fɔ u ka haut conseil ɲɛmɔgɔbaw bɛ yan nɔ n'Ala sɔnna ma olu ka kuma bɛ ɲɛfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An ɲɛ bɛ mɔgɔ 7 min na o bɛɛ nana o sira de fɛ u kun accompagné don an yɛrɛ ka karamɔgɔ fɛ Cheikh Moaz Tahir an b'u fo. O tɛmɛnen kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali au Génésis olu tɔgɔ la an karamɔgɔ a Cheikh Abdallah Haidara ka se Cheikh Mansour Sanogo ma. Donc o ka kuma bɛ Abdallah. Ok, s'il vous plaît, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله كفى والصلاة والسلام على سيد الكامل الفاتح الخاتم الذي ما ولد مثله في الوجود قط ولا يوجد مثله عوض. وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. السلام عليكم على فو كعلى بركة نيكا على ولن دو على من زنا أنا جاء أنا نسيجي نيانا ما ينيو في كبه نواتي سنمايما o tɛmɛnen kɔ aw denkɛ don a n'aw balimakɛ Sharif Abdullahi Haidar ka bɔ Tombouctou mara la kɛrɛnkɛrɛn Masasibugu. n bɛ kuma shababu tajammu'u liqiyadat ar-ruhiyyah al-islamiyya fi Mali. n bɛ kuma ni olu nɛngu ye an n'an ka délégation ba bɛ ɲɔgɔn fɛ. Seydi Babakan Diallo ani Mansour Nole ani Cheikh Mama Famanta ani mɔgɔ tɔw n bɛ kuma ni olu bɛɛ lajɛlen nɛngu ye. Ko k'a fɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara ye k'u b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barika da a ye jigiya min fa Mali duba kɔnɔ denw ye ani Mali karamɔgɔ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ye. A jogo a n'a kɛwale a n'a ka majigi la ni ka an kunbɛn wagati bɛɛ lajɛlen. A y'o ye a ka cɛkɔrɔba ɲuman in de la o de kama maqama tigi b'a fɔ la gharwa an yahzwa al-fata hazwa walidihi. Ko kabako tɛ ni funɛngɛni ye a fa ka sɛnɛ sabara don o kɔrɔ ye funɛngɛni min sɔnna k'a fa degi kɛwale ani jogo la. K'an b'a fo k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn. U ye u mɔkɛ de degi jogo la ani majigi la i n'a fɔ Ala bɛ u mɔkɛ mankutu cogo min na kuranɛ kɔnɔ.
وإنك لعلى خلق عظيم قم محمد إكادو إبي جوغو بكا أما فو أي جوغو بنيوما بيه لا بل محمد بجوغو نيوما بلا جنة سافة شريف أحمد تجاني أني دوغونو kafara chokoroba ka awye mali duba de bela jele kuna wulo awye karamogo du bela jele kuna wulo aw ka majigina ani aw ka be ani kileyala nika fo islama be beka do dakire ka bo dakire fe ambi bokuma kono yanno ka bela jele fo wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe Chérif Abdallah Haïdara ko JLCM Togola noye jeunesse groupement des serviteurs musulmans du Mali amamburu bela jele de biano ambu bela jele fo amena kuma di ankara ngoma salo che ambalmakia do Traoré Ousmane Mauludu ko nana ale taramanadi kabo Côte d'Ivoire dugu min togo ko Segala atakamana kaboy kana fo Bamako asena ale de fleni Ousmane Traoré kabo Côte d'Ivoire Segala ale de fleni atakamana kabo fena kana Mauludu munyagoso donc be fo de la jamana ala kambe sawama Mauludu 2025 kuga fo de la se partenaire ma Move Africa Malitel Télé Mira Bramali Sama Monnaie O Babali Semer distribution ambe nous bela jele fo ka foli la se média bela jele ma awre ye bala Chérif la be dreti la ale be fadi accompagner évidemment nous bela jele na ko mo be dien yoro la ibi asoro Chérif la ka plateforme be sans fait Facebook YouTube télé ka canal ni abe télé le sera fait Chérif la le sera be fait ala so mo fo ka média bela jele fo kara so chama ni le no minum be ka bla direct la abe to madayo te amo aga ko ni ka fo ko be ni ci bu ka barala donc wa me ko kuma na no ka kuma di ankara ko ma asedi Chérif Ahmad Tidiane Haïdara donc kaye jallu ko fe kay kaw tadi le ko fe sida be na bu mo fana ni ka jelo ke am Allah subhanahu wa ta'ala di ala ka ne sabati ala ka barka do ala kuma na ka ke an falay Chérif Ahmad Tidiane Haïdara ambi bela jele fo jamana munu representera Mauludu konana no to ya so folo o jamana muga ani wolomla e abe president walma o be representer lendo amu be fo fadi bi jamana binani Afrique Europe Asie ani Amerique continental ambi o tonde bela jele fo o jamana mogo fo minu sona haka papi dan saroma o ka faso de maya ani dine waleya o ka faso konana kan kara mogo Chérif Ousmane Madani Haïdara fo dine nyefoli kofe kasika moya na fo ko citoyenneté donc ko fana do ansaro la jien fam la jele fe be o sharia ama fo Cheikh Chérif Ahmad Tidiane falyatafaddal mashkuran muazzazan musahiban bi salati ala nabi wa ali. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقه سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيتك الطاهرين الطيبين وصحابتك غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين
ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. أمبي على تنو كعلى بركة كعلى ولي مندو أتمنىكو أمبي كشي أنا على كنيمة أنا كبركة أمبو جيدي على كربك نوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أنا كرا سودني سانو أنا كرا دنيا نيومو أنا مغنما منهم فرلو كان نبارا جمان كلي فوق تاسج نولي ما أمانينا على في يا ربي على كنني أو يقولا آمين وتملكو كبوي كبلا جنيفو ni kenen kan ni alisilamiya ka foli k'a ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an ma habaw dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an malo ala k'an labila ala k'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an siri danfɛ na ka ɲinɛ ala fɛ sɛbɛ ala min ye an ka jamana n'o ye mali ye ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ ani kɛrɛfɛ jamanaw burukina niger cote d'ivoire senegali ka dugawu kɛ an ka farafin jamanaw bɛɛ ye ani an ka silamɛ jamanaw bɛɛ ye ani diɲɛ bɛɛ ye hɛrɛ la yarabi ala k'o sabati alhamdulillah bi su in na an nisɔndiyalen don ni ala ka fɔnisirɛli ye an kan ka ni suba in sɔrɔ ni ala kira ye ala ye an bonya k'an kɔrɔta ni muhamadu mustafa ye o la alhamdulillah nin kɛlen ka su in na an bɛ su min na nin ye laylatu tasmiya kira muhammadu mustafa a ka bangeli su an ye o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen bi ye a dɔgɔkun kunbɛn an filɛ o kɛnɛ kan ala ye an bonya ni cɛba min ye o de ye alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam alhamdulillah ni alakira ye n'a sɔrɔli ye ka an sigi ye bi ka an ka nisɔndiya yira o ye diyagoya ye an kan ala foli ala barikadali ni alakira bɔɲɔgɔnko ye o ye diyagoya ye alakira mando bɛɛ lajɛlen kan wa an bɛ kɔte laqad manna allahu ala almu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim ko ala nɛɛmayara a fɔnisiriyara a ye hɛrɛ kɛ mu'miniw ye tuma min na a ye cɛci o ma ka bɔ u yɛrɛ kun na ni o de kɛra alakiraba ye ko o kɛra hɛrɛba ye ala ye min kɛ a ka jɔnw ye o la ala an bɛ fo o la sabu an y'a mɛn i ka kumakanw na i ko ni mɔgɔ min ye i ka nɛɛma barikada k'i b'o o jiidi a ka sɔrɔ ta la wala in shakartum la azidannakum nashkuru ilahana بقدوم سيد الخلق يا من كان رحمة رسالته والعدل شريعته والسموح عرفته والعفو عادته والعبادة طبيعته والهداية وظيفته ومحبة للخلق سلوكه وشجيته. يا رسول الله نشهد أنك بلغت الرسالة وآديت الأمانة
ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى عاتاك اليقين نكني كألف وكألا بركة نتشي تشمي هنا كرا أكتشي كوي كالتشي دفوما هنا على كتشي كرا هنا دبي قرآن قلت وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين تمي لا دريا كلنيا وذكر لك الشريعة الرمي بلا جوني يونجي تمي كما مغتو وكرا ما من تاجوي كيافا مغوما وكرا من تشوي تمي يربد لي على ما على بطول سراكا وكرا مغمين الطبيعي كرا عبد المصطفى كم نقول كندا ودي على كرا كوظيفة ومنهم زونا نحل منهم مسو جبل جلي كرا كانون يشينا جبما نجوي أنا كباري أمبي على ذكر سكيلا بي أمبي شيري كفو أي على كتشيلا سمين دراما أمبي شيري كفو منطون نفلي أنو بلسرلي على كرايو باركة ودكم كوني توركو من بي على كراكة تشي أولي نما من صناكة تشي منه أم الشريع كفو أي تشسركي جيجا على كدين دين سنومي مغول لا فامي للا سركة فوقتاسي على كواتي سلا عمام أم بي مولود كنكا أم بألفو كألا بركدا نين كنيني أم كنين بويا نوي على كراك بانيلي نيو دي فونغا مكانا لا يعرف قدر المولد إلا من يعرف قدر المولود أبدا أنفلس جميلة لا يعرف قدر المولد ما شئت مولد نفدو كابويدو كهرمدو إلا من يعرف قدر المولود فو مغمم ببنغلي بويدو ما شئت بنغلي بويدو فو مامي نئو ببنغلي دو ولو في الكلام من كبي كعلفو كعلى بركدا لعلى كراي كمولود دو كابونيا نيا لجي في السير وفي التواريخ على كراب بنغني بنياني أيراني أنا فلو من فلو يراناي وي على دي كايرا أنا كتشدو بنغيرا نوي على كراي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعليه على دي يا بويايلا ني بوياكو كلي ني تسمو سلي ني كوجو جلي على كراب بنغلي اي اويرا ولا فالحمد لله انفلا سيغي نبي كا اتو انغاني ندوي بويادو okoro don tigi ka bonya o de sirle don na nya fi ma shite bangali do bonya fo mami bi bangali bonya bangali o fana mandi mami nye nyanguma bangali fana ma bo tigi bolo maw mate ala kira kan nali aka bangali o bonya fana do nyanguma ala kira hake ode masabati otikibo amba yeti amba famuti kafo ni juimbu yali ni ndobu yali obi depa mawludu tikibo yalla wala alhamdulillah ka kuntala surunya ka iranena awla ka ala kiraddo ka kafe obi jaku ya anka qur'an ibn nayi qur'an ibn nayi قرآن كتودي كقول
إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي قوم الفاسقين. سورة التوبة آية أمغني ناننا قرآن كتودي أكو قل محمد أفوي إن كان آباؤكم نأفوا نأولو دكرة وأبناؤكم أنا أدو وإخوانكم أنا أبلو وأزواجكم أنا أفرنيو وعشيرتكم أنا ككلو وأموال أنا النفر أي من فرنوكا وتجارة أنا أكجكو أبسر منهم تيالين وأنا سو أبسر منهم كنو كنا كرا أولو دفع كتمي على نككراكا كتمي ولك جولا أرك السركا كو أكاسي كما كنو لك فو ألك كويا كنا كرانا فكا مبويا ودلاوي علمو دوني نغا كو مندوكا تيالي بي كو موني أسبابويا mando ka tiɲɛ bi ko mun ye sababu ye a ko ala kira mando a kɛra fɛn jeeki ne fɛ ka ban fɛn saba la o ye fɛn jeeki kanu ka tɛmɛ fɛn saba kan ko o de nana ni ala kira mando tiɲɛli o ye ɲininka ko o ye fɛn jeeki jumɛn ye o ye fɛn saba jumɛn fɛnɛ ye a ye nin aya in de kalan a ko mɔgɔw ye min sugandi ala kan ala kira kan ani wulikajɔ la diinɛ baarali kan ko mɔgɔw ye fɛn jeeki min ganu ko kuranɛ kuma n'o de kan o ye jumɛn ye ni kuranɛ ko ten ko muhamadu a f'u ye n'u kɛra u faw fɛ n'o ye u mansaw ye walima u denw walima u furuɲɔgɔnw walima u balimaw walima u ka mara walima u ka nafolo sɔrɔta walima u ka jago a seekina walima u sigiyɔrɔ o du de kanu ka sigi o kɔnɔ ka ɲinɛ ala n'a ka kira kɔ ne wulibali dɛ caman tun na tan de walahi nafolo de y'a to dɔw ye ala bila ka ala ka sira bila ka diinɛ baarali bila nafolo kanu kama a bɛ sɔrɔ di dɔw ye diinɛ bila u ka jago ni feere la tiɲɛ ti fɔ a kɔnɔ ɲami bi k'a kɔnɔ premier ni deuxième bi falen n ka balo sɔrɔ ka ɲinɛ ala n'a ka kira kɔ dɔw ta y'u ka kɔlɔ ye mara ma bila ala ka diinɛ sira kan sabu ale fanga tɛ se nka fanga tɛ se ye jumɛn ye mara bɛ min d'a ma a b'o préféré ka t'u kɔ ka ala ta to yen dɔw ta y'o ye ɔ kuranɛ ko ten ko ni an min kɛra ninnu de fɛ ahabba ilaykum min allahi wa rasulih fɛn dɔ bɛ kɔrɔya n'a kɛra ninnu fɛ ka tɛmɛ ala n'a ka kira kan ala ni a ka kira ani wulikajɔ olu bɛ a bila sira min kan jihad fi sabilihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin kurana ko ten n'a kɛra diɲɛ fɛ ka ala n'a ka kira to yen n'an kɛra ala n'a ka kira fɛ an ka baara bɛ kɛ mun ye o de la ala de bɛ bonya an bolo a bɛɛ ye a ye min tugu a yɛrɛ la n'o ye kira ye o bɛ tugu o la kira nana an wele ka na min ma n'o ye diinɛ baarali ye o bɛ tugu o la ala kanuni de y'a fɔlɔ ye ala bonyali de y'a fɔlɔ ye o de la kanu gansan tɛ dala kanu tɛ la kanu min bɛ kanu ɲɔgɔn bila nɔfɛtugu la almuhibbu liman yuhib muti'u kanuba i bɛ min fɛ la i bɛ o labato i bɛ tugu o nɔfɛ ni an bɛ ala kira fɛ la
ko ni mɔgɔ min n'i kɛra limaniya jɔn ye maa si ka limaniya ti dafa fo ne Muhamadu ka taa kɛ o tigi bolo ne ka bon bolo n ka di o ye ka tɛmɛ a yɛrɛ kun kan ka tɛmɛ a fa kan ka tɛmɛ a ba kan an ka limaniya ti dafa fo an ka kira kanu ka tɛmɛ an ka sɔrɔta bɛɛ kan Muhamadu Mustafa an b'i fɛ nka dala fɛn tɛ dɛ o de la nin ye anw ka fɛ yira cogo dɔ ye wallahi nin y'an ka fɛ yira cogo dɔ ye ngo maa si tɛ nin don bonya ko alakira ka bon maa min bolo mais o ye kɛnɛ kan ko de ye ne nana waati bɛɛ k'a fɔ mawuludu yɛrɛ kɛli ka ala fo ka ala barikada ni alakira bonɲɔgɔnko dili ye yala a bɛ bɛn a ti bɛn ne ko an bɔra o kɔnɔ sabu ne ye makala kelen sɔrɔ o kumakan in na o ye ne wasa ka bɔ nin tɔ ma o ye jumɛn ye kumatigi ko cogo di a ko mawlidu nabawi sharif la yahtaju ila hadisin sahih innama yahtaju ila aqlin sahih wa qalbin salim a ko mawlidu k'a fɔ a bɛ bɛn ko o mago t'i jɔ dalilu la hadisa kɛnɛma na wa ni hakili ɲɛna dɔrɔn ko ka ala fo nin bɔɲɔgɔnko la ko o ma mago man ka jɔ foyi la bilen sabu nin ye jumɛn ye an bɛ sigi jumɛn na wa sigi min ni an b'a la a bɛ mun yira nuzahir mahabbatana lirasulina an bi an ka kanu ɲɔgɔnya an bi o de yira an b'o daɲɛnɛmaya an ka alakira bana an filɛ o kɛnɛ de kan wa falhamdulillah mun bɛ yen ka bonya ka tɛmɛ nin kan o foyi tɛ yen silamɛya kɔnɔ doji tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ bidenw kan imam Muhammad Mitwali Sha'arawi ale de ko a ka kumakan na a ko aslil usul mawlid nabawi sharif mun bɛ min ka bon ka tɛmɛ bi kan fɛn o fɛn ka bon a bɛɛ bonya sinsinna don min kan o de ye nin ye fɛn o fɛn ka bon ni a taara ka so ka saafo makɔnɔ sahaba dɔw bɛ yen olu nana fara ɲɔgɔn kan fitiri selilen kɔ o ko yana an ka segin an ka so an ka sigi ka ɲɔgɔn baro yanni saafo waati cɛ an filɛ sigi min na i bɛna sigi in bonya dɔ yan ka alakira kofɔ k'a yira i bɛna bonya dɔ yan u sigilen ni u bɛɛ ye kuma daminɛ o ko ala ye mɔgɔw bonya ala ye a ka nabi ɲumanw bonya k'a daminɛ nabi ɲuman fɔlɔ la awal nabi adam alayhi salam fakhtarahu safiya ko ala ye adama kɛrɛnkɛrɛn ka sugandi o ye adam o ye ala ka bonya fɔ n'o ye sahaba ninnu ye ko ala ye adama bonya o nana se nabilahi ibrahim ma o ko ala ye ibrahima suganti ka kɛ khalilullah ala teri o ye ibrahima fana ka bonya fɔ sabanan fana kumana a ko ala ye musa bonya a yɛrɛ kɛ jumɛn ye kalimullah ala kumaɲɔ dalida nin bɛɛ ye bonyama ko ye ne bonya ye dɛ a tora o la naani n'a kumana duuru n'a kumana wɔɔrɔ n'a kumana ka kiraw ka bonya fɔ fo ka taa se nabilahi isa alayhi salam o ko isa wa huwa ruhullah ala ka ninzaluma don a ye min fiyɛ an ba mariyama la
Isa alayhi salam alaka bunyora alakira klobe ukana abaka sokono mamina alakira imelike abora kana yani safu watiche ako nyaka baroke kaume alakira minu munya akmanuka ayuka jorofo ayuka moyafo ne mo ko kulo madaledo joni bina kuma nere taka nga mamma kuma kamme be kuma na kira temelunga cendo ay adam ke safiyullah ay ibrahim ke khalilullah ay musa ke ay muhammadu ke habibullah على إنك رنجة كنك كنونيوي وعلى إنك سيد ولد آدم ولا فخر وصاحب الراية في القيامة في يوم القيامة ولا فخر وأنا سيد المرسلين ولا فخر monko amane min dogofo ne min dogoma fo fe ne de ala kanu nyoy way adama min fo ko safiyullah wa ay ne de ka adama de be ka nyamay wa ibrahimani musa ni isa min fo lolu ya la ka kirawe ko ala ne de ka imamul mursalin wa sahib ar-raya fi yawm al-qiyamah darapotigi ne de lahara jodo ne ala kira de ya ka ayre fo ka kuma yere ka ala e bonya min de ama ne ala kira de wa o ne ne ebi mi bi ni mele donné ko anve yala ambi kunda na sunya ble ala kira kola aka fusamantiya folila aka bonya folila aka do nyirama la nene au kanga kundana surunya olablewa nie kira nana ayere fo minu nye kayiralike masahaba grupu do fene della ka sigi do do la balli olu fene ka sigi kun kera buyi olu kumana olu nyonche nga kira maulu ka sigi kun me jibrila nana fo ay ako muhammad bo ikatay ka mesire kulo sahaba menu nzigi ledo iku nyine ngaw ka sigi kuna sabu bi ala infusa mandiya bake no kan nzigi ala kira muhammad mustafa ajigina kata sahaba nuru laje ako muye asgiya ma ajlasakum hina muye asgiya oko anzigira ninzigi yorayna nahmadullah ala ma hadana lidinihi ambi ala foka ala barkada ayanga nani minge akadina salama israka wa manna alaina bika wa nashkuru li ilah بما منه علينا بما من بك علينا عليه فمسريلي منجه اي محمد انغني اي على يمو يلي منجني اي اميكا على فولك على بركته كده كو سيغ كونجي تاولا نيغو akuku kale yu kale akoma akale linyini akawkale koma dawlade nga akasigi bunya ala yode do jibrila da kana fone nga la se ama ko inna allaha yubahi bikumul malaika ka fonna akasigi kira ka ala barkada ni kandai وكذا يرى نما ودي كان دي كلا يني على كجري على من يوك لنا كسرائي وقدمت كو ابك على بركه محمد السرولي كو على بك وسو
sangaba melekaw la n'a ka nin zigi ye ala bɛ ka aw yira sangaba melekaw la bi k'a ka bonya fɔ ni nin zigi ye jaka sigi bizikra sayyidul mursalin bizikra mawlidihi bizikra risalatihi jawe fɛnba ye koyi ka ala barkada ni kira ka don ye bizikra ayamihi ni ala kira ka don ye nin don de ka bon ka tɛmɛ ala ka don bɛɛ kan ka ye cogoya la wa don min mɔgɔ kan ka hakili ala nin don bɛ o la kuma min na ala ko musa alayhi salam ma ko walaqad arsalna musa bilbayinat biayatina an akhrija qaumak min az-zulumati ila an-nur وذكرهم بأيام الله موسى ذكر قومك بأيام الله موسى نقول الدنيا إما كدونا على كدونا والمصطفى على يا أبويا أو على كدومي نافر موسى كم أو حكلي أولا كنا هنا أدونكو أو كقرآن لجي ako chodi ako musa afu ye ku hakili to dona firawna ka to mijigi ukadomi yasumunakum سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم كل فرعون كتورا بس أوما أبي أدم كنتجة جوجمان أبي أمسو نينما منه نينا على يابو أتورو لدومي كفرعون بناتو أدو أمان نينا أكو نيجي كشيدي لا هر كشيد على ده بل جي كشي أسر لدومي على كوبا لك دوم بولا كوكو حكل تولا جانو محمد مي يوم مولده على كرك بنجلي ويأنا جي هنا سوري ويأنا لا هر هنا سورلي نما من تقراكو أمسك على بركة الدوج ملكة من دوينكا على بركة الدوج من بي كان الدوج بنيانو أتي محمد المصطفى جمي ني على تشيلي ني اودا كرا دافا بك حين سرولي والله نيو دفو على كرا ماندو بونيا على ام بونيا ني على كرا روايه دوبي على كرا كو اكا مكانا كو على ماندو بونيا كو ale mando na chedo bi ko obina fo bani israila da be nyuma do joyorola fu samandiala nga solani muye le ala kira yere le fembay ha ala ya ambede buya ne ala kira kange amandonye ako aya angu samandia katana manto beka kuntum khayra ummah أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله أكرم من دون الله خير ماي على أكرم من دون نفس من دون بي على أمي فو أي فسمانتي يسرني تشمي وكما دولا أبو الحسن الشاذلي ألكم بي بيت المقدس مصر كونو أصلورا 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 كاي النبي يوم نرى فرجونغا بيت المقدس كونو الأنبياء كادمنا آدم كان نوح عليه السلام إبراهيم هود صالح شعيب وشامان لوط أيوب يسع إلياس موسى عيسى يحيى زكريا ذو الكف يونس يوسف ودفلي بيت المقدس مصر كنا وبي ربي نور دوي دوني دمنا مصر كنا ويلي نجا قلنا نصر ميرابو يرولا
ala kira bade nana sigi ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala nana sigi musa alayhi salam ale wulla o bina ala kira nyininga nga ko yani nyininga ke muhammad iko imanduna ko addu bi ila fo bani israila kiraw muhammad amma ko be ika o wala anye mando jume mbi ika mandona min do bi ina fo bani israila kiraw chamin be kan fo abul hasan do shazali ko ale de sukura kaniye robbe ko kira ko hate ko o tewbe alay minun kirengere ni mandona donina ka od kalfa ula ko musa ko kirama yala o tedo bi soro yawa ala kira ko abey ko robbe ako ale ala kira ko obey ko ala kira do jole to kofe ka ko do misiri kono ko obeyu kun korota ka laje ko ya sura abu hamid muhammad al-ghazali ko ala kira ya de we Allahu akbar habani balligh wal ghazali ne chabay wal muslimin bebna minga akadonika akasharafuka akama bayaka ale donaka na ala kira jabe ko labbayka ya rasulullah habani horo nyilamene musa ko kondo wa ala kira konindo is'aluhu ma shi'it Allahu akbar nyingali bekala min gadi nyingali bekala musa nyingali daminala ako arif nafsak ako ana muhammad bin muhammad bin muhammad bin muhammad al-ghazali musa sollaka ka nyingali kengako ako ne nyingali to damadela ngai to fo ki fa to fo ko fa to fo nek me nyingali mbela ako ngano fe tugudo odo la nyingali kele minge modul ghazali la modul ghazali jabi tambi musa ka nyingali kelena musa ko togo fana kofe nyingali kera jabi sababa ma kelendi nga ka jabi tani nga sai ka kuma chaya ako ibininge ako wonno fe tugudo domina ala bayni nga wama tilka biyaminika ya musa musa mumikini yavana mumikini molola eko hiya asoya ko kumba bo ha ala yini ngal kilende kela wajabi kile mumba bo ngay ko chogodi hiya asoya ngabeledo ngabeledo kuma mina ala yini ngal ke ni eko ngabeledo hiya asoya أتوكل عليها وأهوش بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى إما جابي كلمة ده إكو تقولي إكو نبرد وجابي كمباني نيكلنا كأيرا الله أكادو كتامنو ما على إبرو ودوي جمعي إكو ميزينزي على min ga bagaw ngenaye nga ala on ma tekoy fenjama wore bala min de ji ako musa en be fo alay nyin ngal kelen jabina musa ko hatta ako chendo ako mbado yene ndabode ini makambe kuma nyonya la nafani barka min bala an vana bi aulad lisraka ko wallahi sadaka rasulullah subhanallah la ilaha illallah musa ko ne ce wallahi iko ikan mando na chedo bi abina fo bani sai da kiraw ne ce ni mambo ha abul hasan shazali ako alatoro dela ko tobi sena fo misri welela o nana le yugu yugu
k'a ka ɲɛɛlɛ ko seli waati sera k'u bɛna seli wele a ko ale girinna ka wuli k'i sigi ale kabakoyalen o de la nɔɔrɔ bɛ yen nɔɔrɔ bɛ yen min bɛ misiri wele a ko a ma ko kana kabakoya kana kabakoya i ye min ye la wa alakira mandenw bɛ taa minnu sɔnna ka sabati alakira nɔfɛ dɔ de ye dɔ dalen ka ko dɔ ye k'o dɔn a magara la waati min ko seli waati sera i labɛn cɛ wulila kabakoyalen ko kana kabakoya a bɛ tan de nɔɔrɔ ko don wa a tɛ sɔrɔ di foyi ye fo alakira kanu wa an filɛ o kɛnɛ de kan nin bɛ sɔrɔ kitabu kɔnɔ iqtida'u siratul mustaqim li sheikh islamihim ibn taymiya ale de b'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko ni mawuludu ɲɔgɔnna ka a bonya ka ni mawuludu ɲɔgɔn fêter ko a bɛ u ka alakira kanu fɔ ani u ka alakira bonyali ko a b'o de yira n'o ka sheikhul islam ibn taymiya n'o ka ka kitabu kɔnɔ min wele iqtida'u siratul mustaqim ko ne alakira kanuni ne alakira bonyali a bonyali ko u bɛ baraji ba sɔrɔ o ye nin min kɛra n'an bɛ baraji ba sɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigili la nafaba b'an bolo dɛ o de la alakira bangeli nafa min b'a la a tɛ se ka fɔ ka se a dan na a tɛ se ka fɔ ka se a dan na nka a k'i wasa dɔrɔn ko alakira muhammad al-mustafa a dira ka na an bilasira ka an bila sira ɲuman kan ka an bɔ sira kolo bɛɛ lajɛlen kan madul mustafa cira nin de kama o de la a ka cili senfɛ a ye a yira an na fo an k'a dɔn alakira nakun ko ye min ye o de la fɛnba bɛɛ n'i y'a lajɛ el haqa'iq daqa'iq minnu ka bon a ka dɔgɔ kuma dɔ la ɲɛ ka yelen na o de la alakira nana ni nin diinɛ min ye n'o ye silamɛya diinɛ ye n'i ye ɲininkali kɛ ko man huwa al-muslimu al-haqiqi an-najih silamɛ yɛrɛ yɛrɛ min ye kisi sɔrɔla ye al-fa'iz min ye niyɔrɔ sɔrɔla ye man wa man huwa al-mu'min jɔn de ye mumini yɛrɛ ye wa man huwa a'badu an-nas jɔn min ye batobanji ye ala kan diinɛ in sira kan n'i ye ɲininkali kɛ ka ni mɔgɔ ninnu lajɛ wa baara jumɛn bɛ yen ahabbul ibad ila Allahi jɔn jumɛn ka bon ala bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔn jumɛn fana ka surun ala la ani ala kira la lahara don o ye jɔnw ye o de la cɛw bɛ dɔn yan de gulokiba in tɛ silamɛya tɛ mar'iyya to ye la silamɛya tɛ shakiliya to ye silamɛya ye jumɛn ye e bɛna sɔrɔ ala kira nɔ na ala kira ko cogo di silamɛ yɛrɛ yɛrɛ la al-muslimu al-haqiqi an-najih al-fa'iz fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-muslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi a ko n'an ma silamɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔn mɔgɔw kisira ka bɔ min da tɔɔrɔ ma a n'a bolo tɔɔrɔ wa fi riwaya al-ma'rufa man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi mɔgɔ caman min de fɔ ko silamɛw kisira ka bɔ mɔgɔ min nɛni a bolo tɔɔrɔ ma ni riwaya bi nka ka yira ko kira kun mago bɛ bɛɛ la ko kira ma ɲina adamadenya kɔ a ma hiji kɛ min kɔ n'o de y'a ka hiji fɔlɔ n'a laban ye n'o wele hijjatul wada i bɛ riwaya fɔlɔ in sɔrɔ i ye min lakali ye ne ala kira ko ten ko al-muslim man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi mɔgɔw kisira
mɔgɔw kisira ka bɔ maa min nɛn ni a bolo tɔɔrɔ ma a ka degun tɛ se mɔgɔw ma o ti bamuru ta k'u ɲɔgɔnna faga ko o t'olu ka silamɛya la o la f'an k'a ta k'a lajɛ ka bamuru ta walima ka marifa ta k'i bi bi i ɲɔgɔnna kan silamɛya tɔgɔ la silamɛya baara tɛ o ye sira si kan لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي سلاموني بيجي سلاموني كافر بيجي وني بوليسونا بيجي وني يهودية بيجي وني النصارى بيجي سلاموني بيجي بلد كل سلامه وسلامك تورو مانغا وشيسرو ما دامو كتورو مسلامه سرو قل القرآن قلت لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين لا توبني ما من قطور ما صر لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين نتوبني aka mɔgɔ dɔgɔya aka kɛ mɔgɔw fɛ aka fara ɲɔgɔn kan aka baloko ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu ma kɛlɛ a ka diinɛ na walam yukhrijukum min diyarikum o m'aw gɛn ka bɔ a ka sow kɔnɔ an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim a k'olu dɔgɔya ka laadiriya an'u cɛ la ne ala tawbali o la ni aya in nɔfɛ tugu ala ko ala bɛ aw bali ka bɔ maa minnu dɔgɔya ma o ye minnu ɲɛw kɛlɛ ka bɔ a ka sigidaw la ne ala bɛ a bila a ka tasira olu de la kuranɛ tilala o wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amanahu ne kuranɛ ka kuma ye boli sɔnna a mago jɔra e la e silamɛ i ka silamɛ du kɔnɔ ye a mago jɔra e la ko a bisimila i ka so hatta yasma'a kalam Allah f'a ka taa ala ka kuma mɛn o bɛɛ tɛ ka kuranɛ dayɛlɛ k'a kala ye la a bɛ jogoba min sɔrɔ e la o ye ala ka kumakan ye jogo min lakale e la k'i bila o sira kan ale b'o de mɛn mɛ kulola tɛ la a sɔrɔli e la k'a yira o de ka bon kuranɛ kalali ye hatta yasma'a kalam Allah n'a sɔnna falhamdulillah diinɛ ma'ana minɛli ma n'a ma sɔn summa ablighuhu ma'amanahu u se yɔrɔ la u ka danaya yɔrɔ la sabu kuranɛ ko maaw de don u tɛ hakika dɔn mɛ an ka silamɛya kɛra jumɛn ye ka bi bɛɛ kan ka bɛɛ tɔɲɔ ka bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ faga o tɛ silamɛya la la silamɛya ani irhab u cɛ ka jan fɛn qualité kelenw tɛ silamɛya bɛ hakilisigi de fɔ al-mu'min ya'luf wa yu'laf mumini ye maa ye min b'a yɛrɛ nɛgɛ don mɔgɔw la wa a bɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ tɛ se k'a yɛrɛ nɛgɛ don mɔgɔw la n'u siranni n'u bagabagali n'u jawulili ye o tɛ se ka kɛ maa bɛ yɛrɛ nɛgɛ don maa la de n'i ka muru'a ye n'i ka mɔgɔw baara ɲɔgɔn ɲumanya ye n'i ka jogo ɲuman kɛli ye mɔgɔ bɛ yɛrɛ nɛgɛ don mɔgɔw la ni o de ye wa a b'o cogo la e fana ka mɔgɔw nɛgɛ minɛ mɔgɔw kanu kɛ mɔgɔw fɛ n'o kɛra e bɛ mɔgɔw bila ɲuman de kan mun ka sɔn u ka ɲuman sɔrɔ o de la u taara se Sheikh Ma'ruf al-Kharki ma don dɔ la ko dɔw kɛra danzakolaw ye u ka tiɲɛnikɛlaw ye u bɛ gulɔ min ka dan sago a ka ala wele u kan n'o tɛ ninnu ye dan sago dugu kɔnɔ a k'o danga ala jɔn ko di a ko baasi foyi t'a la a y'a bolo fila jan a ko ala e min ye ninnu nisɔndiya diɲɛna ya tan u nisɔndiya lahara ten Allahu Akbar ɲininkalikɛlaw ko an ye min ɲini fɛ o tɛ ne ye dɛ u ye tiɲɛni bɛɛ k'an ka dugu kɔnɔ o bɛ gulɔ min ka bɛɛ tɔɲɔ an ko i ka ala wele u kan de a ko n ye ala wele u kan koyi n ko ala min y'u nisɔndiya diɲɛna ya tan u bɛ cogo min
ala yengu niso jallahara ko ala ti machine niso jallahara fa ye mami mbo juguma na ka bla ka nyuma saraka ka kishi dama yana amin na taw ka kishi soro de lawa walma amma fo ala ka danga ko halaki diri kamin nata uka kishi soro la mitukan nasawma an karamo muhammad mitwari sha'rawi alaka kuma kana aka kalande mi torola na kuni sekale gulo mezo minumbe jina kero mimbe kalim tabondo abela ka befa sha'rawi kodi akuni yu befa aku bitami aku abebta janama kono sha'rawi ko chendo aku menu tara janama kono ala sago sorola wa shaytana sago sorola ala be mun kan naka jongi kanda de kishi soro shaytana kumbu blajmenga bone fa bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al mukhlasin mu befli nala yakuti filile ani aw min zura katruka shaytana kasrata tayura ijma' فالحق والحق أقول لأمل أن جهنم منك وممن اتبعك منهم أجمعين شيطان من انظرك تقول نزرينغا نقلبنا تشيفو دنفي بي نما بنيه سرجلتوي كتقول إيكو بدو روي جانم كونوناي أكرو شيطان دبي في كتاني بي جانم كونو nga ala bi fe ka hinase aka jo bema ni ata ka laje kanim flada nyongoro o koro jonga kanda soroli o de layni o de la alkiran nan de kama asolla akon de islamai ray bekishira mamin toro adda wal ma abulu bulo e bingani min bisina kam mo foga kabiuka kaduchi kadugu wuli ne balo bayde islamiyya tola on bado islamiyya chekaja billahi al-ali al-azim ne toro ni on dina tagala jabi o chamba debe e puis dirzani fitinu ni olude ne mangame ibado ku mabolla dabu yorola lamo masabati fayamba lamo masabati karamo yamba wala bandude nga ala dungote ko akishira mo kishira ka bo min dana ne toroma ne kaka kumai sabu kira ba do ne ndobina wa anglo de labi ne balaw be mawdu tibe ne mawdu kuye hele kuye ko sahaba kumbe anko ala la sabaka ma bihi as-sahaba no yasra ko mawdu ko here bunyabala مولدو يموني نافيه لا يعرف قدر المولد إلا من يعرف قدر المولود ما شئت مولدو بويدو فو إيه مولدو تيجي دكا بويدو نين نزبطيرا كفو مولدو تيجي دي بويدو ني وإيه مولدو نينا ما يلادوي ني أونغا كتايبي نسابو يا مولدو كتما أونغا sabu moldu tigi yere de kumolu boloye anga ote ambolo nga tarikhu be ambolo ka fo ala kirab bangera ولد النبي صلى الله عليه وسلم في شهر ربيع الأول 12 من شهر ربيع الأول ربيع الأول كلتل فلان كو على كراب بغيرا أو جنغا بويا المولود من بغيرا o de kanga bunya nga atanya korobi ami jume bunya ka ka bunya soro o de la mami vasara mami masasara ko imba uye kira ko barkati takida o barka bisaka soro o bi minve o keli o kanoni o barali ibu barka soro nay ne ala kira ta mbolo bi ala kira ta do nyana mayeli aw mbolo oye awnga mawludu ina fanin kene dogona nyafi ala de ni boya damne membi si mani sahaba wi ngo mogo mi mbangera no ala kira yere ak molo bolo nga olu ye boya da ala kira ka
wallahi minhum bika mawludu soso bika kelebi wallahi la tungaro nyira kum sahaba wa kafiriya billahi al-ali al-azim sabu fi sahih al-bukhari barakale كما تنخم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نخامة حتى وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه ني على كراي بخاري كنو كو على كرا مدجي شتو كبواد كنو ko ala kira daji shima dugu soro fo abina sahaba do tege kono ne ala kira ko mbi daji tu sahaba bi plonger ala kira daji no fe ku bolo ja ala kira daji koro ko ma babuya to cheye o bi mo kafiriya nyene boye ka koro billahi al-ali al-azim ala kira ka sahaba do ala kira yi bolo da kula yadduha sharifa o bolo sanuma indara ala kira ka sahaba ngolo yoromi aba kumbe dikaba akollam tidai ngarle sabo ala kira bolo nobe akunzigi jeyana eroba fiye fo abijigi fo akoyorola ko amasetige ka kula tege mingabo tege be adara ne kungolo o yoromi na shimina o shi nano be ala soro nyove amadi kaboy olu ya ala kira soro o ya kira daji soro wa sahabo kira mana wuduke idha tawadda rasul sallallahu alaihi wasallam kira mana seljita sahabo kumeke ukanyo ngoro furoko bo kira seljita jino fe kira ka jibone duguma obuno bogo de salo kamuyera fil bukhari nangari ba do ka soso ate daludo nono be dalu ko fe wallahi abawu wasa min do nyonala sabu nene ebe kira ka sedita ji soroble wa nene ebe kira daji soroble wa odamate sabado balolani ala kira kunzigi sha'r rasul ukmo de mana ala kira kunzigi wa ukma ke ketwola bimaw minu bika moldu ko bali o bo bla shirku minakono kira kunzigi do ya do ka keleke bawlala ka keleke nay ala masofiu ku seto keleke na ka kira kunzigi tu ka keleke bawla koro u ka dese kele do la umake وكلا وكلا ترسي على يا ابو يبدوما خالد بن وليد كرا كونزيغي اكمي كرا فرمسو بولو ام سلامه نينو نكي ماغري الله الله يفهمنا بويا ايو بويا ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب نما ميالك بويا لي بويا ودي لمن ياي kira kunzigi kira furumuso yɛrɛ de kun b'a bila ji la k'e mangɛnɛ wa ne ko mangɛnɛ a b'a to ne ka bana ye kɔnɔna bana ye a b'a fɔ domi ne ka bana ye kɔkanna bana ye a b'a fɔ i ko n'a ye n'i y'i ko n'a ye walima n'i y'a min bana b'a fɔ ne ni e tɛ manil far ka yira ne na aw la Muhamadu Mustafa de ka bon ala ka danna bɛɛ ye nga kira yɛrɛ de kun bɛ kunzigi in tila sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a mara kira ka seliji tɛ ji a taara ka sahaba dɔ lajɛ don dɔ la bananen dalen sahaba in ko cogo di ko kira bɛ taa ale lajɛ don min ko ale kun tɛ ala hakili ka kan ɲɛ bana de kun fɛ ko kira y'ale dekunnen don o ma bɛn kira m'a fɔ a ye taa dɔgɔtɔrɔ wele ka na dɛ abado ko fedo bale ni ala ci kire selji de ta a selji tati ko fasabba alayya min wadu'ihi ko kire a selji taji do shuru neka kire selji taji sahaba mi akum banana kase hakema addukum yana kire ya selji ta ko jin lokaleka ko yobe bana tara ale wulila k'i sigi o kɛra bana bannen
jɔn bɛ n'a fɔ e ya Muhammad e ka ci Muhammad nin de jɔn bilasirala ye wallahi mɔgɔw ye e ka bonya segin ma minnu ma i ka diinɛ ye o ma don a la jango anw min ko an bɛ e ka diinɛ la kitabu dɔ sɛbɛnna mukhaliduna 100 aw uzama'u 100 a sɛbɛnna mɔgɔ min fɛ Michael Ward chrétien diinɛ mɔgɔ don Michael Ward ale ye kitabu sɛbɛn cɛ minnu ye baara kɛ ka diɲɛ nafa a cidenw na u b'a la minnu ye diɲɛ nafa recherche scientifique la philosophe la ani dɔgɔtɔrɔ forlew bɛɛ b'a kɔnɔ ani minnu ye découverte kɛ hali appareil photo minnu y'a sigi sen kan minnu ye kokuraw sinsin a nana n'a bɛɛ ye minnu ye diɲɛ nafa n'u ka baara ye nka ɲininkali kɛ ko a bɛ min kɔ sabu chrétien don a bɛ Isa kɔ a nana ni Isa fana tɔgɔ ye kitabu in kɔnɔ mais a ye ɲininkali kɛ ko jɔn de b'a tête de liste la a ko jɔn de bɛ yen min ka ɲɛnamaya ye diɲɛ nafa ka tɛmɛ bɛɛ kan a nana ni anw ka kira de ye Muhammadu Rasulullah a ko kira de ka ci ye diɲɛ nafa ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ne ye tiɲɛ ye wallahi ala ye min fɔ e ka hakɛ la Muhammadu de ye tiɲɛ ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ma min ka ci kɛra hinɛ ye bɛɛ la Muhammadu Mustafa ala y'ale de bonya o de la nin limaniya in sira kan a ko cogo di a ko mumini yɛrɛ al-mu'min man aminahu an-nasu ala anfusihim wa amwalihim a ko mumini yɛrɛ de ye mɔgɔw ni u nafara walima u kisira ka bɔ u yɛrɛ kun kan ani u ka nafolo sɔrɔ tama ka bɔ mɔgɔ min tɔɔrɔ ma k'o de ye mumini ye o de la o do a ko alabato b'a ji min ye alabatola ye ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko n'an m'o dɔn k'o de ye maa ye maa min n'a ye yɔrɔ ma janya ala ko tali la alabatolaba k'o tɛ min bɛ si ka seli ye alabatolaba don o don min zunnen don walima a bɛ hiji la waati bɛɛ k'o tɛ alabatolaba ye dɛ ko alabatola ye jɔnni ye ayiwa an bɛ waleɲuman lase Sherifla TV filɛba a bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka da u tulo kan k'a fɔ nin kuma in na min ye nɛgɛ ɲɛfalaki sanga 5 bɛ o kunna banfula ye 0h5 o kuma kelen de fɛnɛ na Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara bi se yirimajɔ ɲu la di kɛnɛba stade du 26 mars falen kɔnɔ i ko da kɔnɔ ɲi silama jama wuli bɛ k'i jɔ k'a sabu kɛ ŋunuŋunukan dɔ bin bɛ ka mɛn dayanfan fɛ bɛɛ bɛ k'i ɲɛmada dayanfan fɛ a yɛrɛw ɲɛ bɛ mankan la nin b'a jira k'a fɔ ba Madani de Bachir Traoré de a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ŋunuŋunu k'a bɔra ndolati kɛnɛba donda la bɛɛ bɛ k'i ɲɛmada yefa de fɛ sa i n'a fɔ a yɛrɛw tulo bɛ mɔgɔw mankan la cogo min nin ye jama nisɔndiya k'a ye nin ye jama sewa k'a ye k'a fɔ fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadu Mustafa ne ma ni kisi bɛ a ye mɔden sanuma a nɔrɔ min bɛ an bolo diɲɛ kɔnɔ bi ni o kɛ mɛ ka diinɛ in da a nɔna tiɲɛ ka lase diɲɛma mɔ ka maa ba yirikaw kɛ ka ala lasɔrɔ sira sɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara nin y'a don kuma selen ye ndolati kɛnɛba kɔnɔ sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye lɛrɛ kelen ɲɔgɔnna kɛ ni ka maaw nisɔndiya ni dakuruɲɛ sanumaw ye ba Madani de Bachir Traoré de a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara nin ye a don kuma selen ye ndolati kɛnɛ in kɔnɔ kuma fɛnɛ don ka foli lase an filɛ jama mɔ aw minnu bɛ Mali kɔnɔ marabolow la aw minnu bɛ Mali kɔ kan jamana wɛrɛw la farafinna a camancɛ a tilebiyanfan a woroduguyanfan a gaɲakayanfan aw bɛɛ lajɛlen folen don aw minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ continent américain asiatique européen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko aw bɛ Sherifla TV jabaranin kan directement chez stade du 26 mars ndolati kɛnɛba la an nisɔndiyalen fari foninen ka lase bɛɛ lajɛlen ma nin ye sirifikɛ don dɔ ye kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye Sherifu yo bani nana goya bani
maina sherifu nanagoyala rayo donela ira modinga machedu maina toye rayo donela la kanuba machedu maina toye ala rayo donela ya bani kodo ye kelenye rayo donela anti chamina sherifu kelembe ala rayo donela jamayo daga wili ko ala Nidugu bi bani fa bi do kule chogola Nidugu bi bani fa bi do tagara chogola ala kira noro asayeda Sherif Ousmane Madani Haidara don masira kene kono bendi sodiale farifoni ne do bi Sherif la TV aw min ma yoro jafe abaka ko ilaja anogoni fe direkete marché ambe be nyonga amaka flaka benik magelenye o Sherif la TV fena joro ka ke awye ambleba mali kono ani mali koka olamba ufuka wala imando soni sirifika ka saratika mime ani awche ami bla o keneka no yesira ma dinami na ya saratika ta awye alamisa temene jumashu temene kafana nyafolike awye sirama dine ka kabri finiye kama bone inina ko fo sirama ya ko fo ikado ola kirami ni sirama ya dira omo ala fe ka sem jema mo ani mo jera minu ngunda sirama awye aye kafiru bismillah kalifala ani yahudiya ujera ani keretiya ujera madina sigila shima se shimo kasam ka sirama ya ko daha ni sirama ya ko daha ubi beni basigi de kofo sirifika yo siratika minda bi abino dibela jelemo kafo jiadu minungera fali minungera kela minungera ni makeme ko ta ko kebul madayoro ye kibiti yere ke mafala ye abina nyefoli bake oka kabugu bo oka ambi befo ka be wale nyumondo ndula tigene ba yingono ni nye sirifika do ma sele ye angono ka bora ndamala ka bosoni anya bi da sirifika ka ndala ka je ka don kafo ambassadeur Bensi Marsila ani sojale fari fonine kasangani folamoni la madama okundi Muhammad al Mustafa nemani kisiba ayeka bangani ni sodia anyanyanu ye ambado kafo shu folo okera sana tabe sanjina tabe yoro menena kafa iko dakono nyi bifana okele de do washini yara de do auta doye do okerengere ne bike sirifike ka dakono nya sanwa adu okerengere ne sirifi do nala sona mo bike bela geleye obika maliye mali jabana basigini na kolo sumanina abika farafina basigini na kolo sumanina abika jie era basigini na kolo sumanina ni ala jenaye ola amba foka wale mondo Sherif la TV jabarani ka foko bibina Sherif la TV kama mo wo fa bela jelela ka koyi mla au kangoloka akase ka feramo ka laje chokola sewa munya kono Sherif la TV kama ko labe blasinga ni nyema yaso ka wulika joye nyema ba ni oye Ousmane Sowore El Haj kafaranga responsable technique Buya Kulubari ani anga ressources humaines ni oye tenema madame Touré anaka jama Keita responsable poste production Cheikh Oumar Sissoko journalisme no ye kula fane dilawiye technicien caméraman ami pefo ka be wala nyumono monteur ubia anga service marketing musula ka ufele bia minu mi wulika joke kaseka au kabara unoko ya au bolo au ni Sherif la TV che ami befo ka be wala nyumondo nala sona ba soni ani sirifika bi karinyona minye aywa nisodia kumawiye olubi lase amo sirama ya mini oye ina ni makari ka nyefo chokola abi famu njoko mina adoma fe ka ke choko mina kabini sango ka bramina sana sini ngola wale kele ka damene kunu ngola kana blabila abo nyefo liba minge nala sonamo ami do kena kono soni ani sirifika bi njonsoro nala sonama Sharifo fala kunga ningi Osmane Sharifo fala kunga ningi sa Sharifo fala kunga ningi Ni wolo de fala kunga ningi Sharifo fala kunga ningi Ta wolo de fala kunga ningi sa Sharifo fala kunga ningi Aida du sangana ala na ka kira no fe Sharifo fala kunga ningi Wele bali du de kuna ala naga kira nofa Sharifo bala kongani dabani jugu kera bani na bani kwa bi ala nofa Sharifo bala kongani shiriku jugu besi vilanga mabaka ala nofa Sharifo bala kongani korati jugu beki vila mabaka ala nofa Sharifo bala kongani Allah wana kambe Ousmane Sherifu ma wana kambe Madani Ntengade ma
ngone kambe basi tandenge dema enyo wanti tamaduku makolokoka enyo wanti tamaduku makolokoka ala yidla ninge kelende filanante shefe kemina filanante shefe kemina nayo defo ansaru jamanyana nayo defo ansaru jamanyana mogodo ubi duku makolokoka ubi jamanyi ni haidara tokode ubi jamanyi ni sherifu tokode amana jirati gila mokodeka wano kera jamati gide bani de umi kuju kufolode bani musomu yuju kufolode bani jenyo yuju kufolode oyene miri duku makolokoka oyene hami duku makolokoka ni saru jamakodo ana jandanga laidu warodela hanya laidu mitafama lade ana jandanga kalima nyumambela juru kisati hora siribada jolokoti hora siribada hora siri juru yene hula kumade hora siri juru yene hula kumade ama hora nya dato sherifula mahora ya dato sherifula fani sherifu ye hora nya dato una ngobene miri duku makolokoka wana kambe usumani sherifu ma domina madani kumanade akwaya nyini fahama ala defo ni ala ya lesa wolo dengele mina abo dendi fahama ala dema ala nana ba madani so aye laidu minta ala de ale ya ka laidu tale dafa aye deinde di fahama ala dema dein so na fahama ala dela ala yere so na usmani sherifula joni misanga usmani sherifuma jama beba tegere dumafo kategere dumafo kategere dumamine ya bani kodo aumbi sayinofe ni kofle iba une jole yiko ni nyesi iba une jole yeta ni kerafila iba une jole yeta anya di usmani sherifuma anya di usmani sherifuma ala tisola bawe mandela ala kana yidi fade jugudema ala kana yidi fade jugudema ala kana yidi java jugudela ala kana yidi fade jafana ala kana yidi fade jafana ala kedo kuma kolokoka muhammi bi usmani sherifu fa kama kula sherifu sherifu ategere fo ya banide sherifu fala kunga lingi sa sherifu fala kunga lingi sherifu fala kunga lingi ala kila kadawo Sayyidina Muhammadu bangala beni yugo ala kila kadawo Muhammadu bangala beni yugo ala kila bangala silame demi dunya fawa silame ube konda ala kila bangala bamina badenge labi bangala mu'mini demi dunya fawa mu'mini soda ala kila bangala abuna yinde labi bangala ala kila kadawa Sayyidina Muhammadu bangala beni soda masala ala kila mima kudu wa mali salmada ila rahmatan lil alamin ala kuni Muhammadu jirite danse bere nema sori aywa amrafo أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ورحمة الله تعالى وبركاته
an bɛ ala fo k'ala wele ala barika da ka kisi ni ɲini a fɛ a k'o kɛ an kuntigi Muhamadu kan n'a somɔgɔ sanuman bɛɛ lajɛlen a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ a n'a nɔfɛ tugubaga ɲuman bɛɛ ala k'an bɛɛ yɛrɛ o jamana an bɛ ala tanu ala min bi yira an na k'an ka jɔnya ja don an na n'o de ye bi septembre kalo tile 10 l'an 2025 mawuludu hukumu kɔnɔna na n'o ye a dɔgɔkun ye ni dɔw k'a ma tasimiya dɔw k'a ma ismo ala kɛra bangeni dɔgɔkun o ɲɛnajɛ an b'o kɛnɛ kɔnɔna na Bamakɔ commune 6 kɔnɔna na Yirimajɔ stade 26 mars la kɛnɛ min bɛ labɛn fédération Ansar Dine international fɛ alhamdulilayi rabbil alamina jamana 40 bi ka kɛ ni san 2025 ye o jamana 40 na jamana 27 o président bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ ani représentant caman fana nana ka bɔ tɔw la an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u bisimila fadi tɔgɔ la ko ka foli kɛ Bamakɔ gouverneur la ka foli kɛ commune 6 maire la ka foli kɛ alimamiw la ka foli kɛ dugutigiw la ka kɛ ni bi kuma yɛrɛ bɛɛ sigilen don bari an karamɔgɔ lɛdo d'a ma ko ala ka bi yira an na ni ala y'an balo k'a yira an na a kelen bɛ ka min labɛn o fɔli kama inshallah ala ko nɔgɔ kama an bɛna kuma nɔgɔya kosɛbɛ o la kuma kɛra cogo cogo bamananw ko ten ko kunun fana cogo cogo k'an ɲuman se ba kɔfɛ o pilasi kan ka sɔrɔ a la anw ka laada kɔnɔna na an ye laadatigiw ye an ye silamɛw ye an ye danbetigiw ye Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔna na Mande kɔnɔ ni kɛnɛ fɛn o fɛn bɛ sigi kuma tigi ye ɲamakalaw ye an ka jeliw an ka funɛw an ka garangew an ka numuw an ka mabɔw o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jeliw bɛ yan nɔ an fa Abdulayi Jabate a bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɔ k'u kana jama bisimila kɛnɛ kɔnɔna na a accompagnélen don a balima caman de fɛ ɲamakala caman bɛ yan nɔ Baseku Kuyate bɛ yan ayiwa Jabatew bɛ yan Jabate ani Jabate Musa Jabate o bɛɛ bɛ yan merci. Salam alaikum. Ayiwa salamu alaikum. An dena hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an mana dɔwɛrɛ la min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ u ka n'u taatɔ sɔrɔ bamada ni de nin bɛɛ y'i ka jama ye Sebe Musa mɔden Batafu mɔden Mamedi de Sade ni Ɲade nin bɛɛ y'i ka jama ye ni mɔgɔw ɲɛna ko Haidara ko in bɛ da yɔrɔ min a tɛmɛn'o kan ɲɔgɔn jamana in bɛ cogo min na bi a sera dugawukɛ ma nka jama min bɛ yan bi o wasara Sebe Musa mɔden ani Batati mɔden ani Kaka tɔgɔ saba mɔden Kaka tɔgɔ saba den an nana ka n'i ka waleɲuman dɔɔnin dɔn an ka jɔkɔrɔba bi yan ani Sebi Madu den Abulayi Jabate ani Musa Jabate Baseku Kuyate kana ka n'i fo k'i waleɲuman dɔn Sherif Usman Madani Haidara e min ɲɔgɔn tɛ maa ka dugu la e ɲɔgɔn tɛ maa ka du kɔnɔ e ɲɔgɔn tɛ maa ka jamana kɔnɔ ni o ma da maa min ma da o la n'a ɲɔgɔnna b'i bolo i bɛna n'a ye an b'a da ɲɔgɔn kɔrɔ n'an y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ n'a falenna min na i bɔ a kalama Sherif Usman Basita Madani Haidara Baseku kumalen kɔfɛ an ye bɛɛ don kɛlɛmantɔya na a ka dɔn dɔrɔn fɛn min bɛ sen na san 20 wali kelen san 40 ni kɔ nin kɛnɛ kelen in kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sirifikɛ nɔfɛ ba Madani de kunu minnu fɛ a ti kɛ tan mais ala sɔnna a ka kɛ nin cogo in na Sirifi Musa si de ko don Batatu mɔden ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i y'a sigi sɛbɛ kan ala bɛ sijan ni kɛnɛya dɔ ma wasa b'o kɔnɔ kunkɔrɔta b'o kɔnɔ i ye fɛn min kɛ jamana in ye a ka bon kojugu i niyɔrɔ ka bon ala bolo
kaka kɔrɔbasi ani kaka jelisi anw ye ɲamakalaw ye i ye bɛɛ to i ka danbe kɔnɔ e ye bɛɛ to i ka danbe kɔnɔ ko bɛɛ ka ala ɲini bɛɛ ka ala ɲini k'i to i ka so bɛɛ ka ala ɲini k'i to i ka sigida la bunadamadenw y'o dɔn i ye parce que mun na an bɛ barika da i ye an bɛ barika da i ye Abdoulaye Jabate bɛ yan an bɛ micro d'a ma. ko n'aw ma fara Hayidara la Bamadani de jatigi faji n'aw ma fara Nangama la dɔ duguna kɛ tomogolo ye don dɔ n'aw ma fara Danama la Hayidara de la nama ye nama fara wuli bali la Hayidara de wuli bali ye n'aw ma fara cɛ jalabɔ la Hayidara de cɛ jalabɔ ye n'aw ma fara Nangama la dɔ duguna kɛ tomogolo ye dɛ bibidiyo garaba ɲame ni ɲame kiɲɛna doni ni kɔrɔ jango falikɛ kɔrɔ ɲɛtan di gansan geseba falinda daba kɔnɔ gan min yiri maɲara kɔrɛba falinda o daba kɔnɔ gan tɔnkan dɔ bila k'a ka sabatɔ ma di la alimu tan ni fila de ye baasi t'i la dɛ i ka jeliw nana kana kuma n'an kumana n'a janyana kana kɔrɔtɔ an bɛ hali n'a fɔra an ka san wɛrɛ kɛ an bɛ nin kɛ nin kɛnɛ nka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi man di nka n bɛ kangari kelen da dɛ n b'a da diɲɛ ka lamɛn sɔn dɔ bɛ Hayidara la sɔnjugu dɔ bɛ Hayidara la n'a t'a dɔn n b'a sɔnjugu fɔ ye o de y'a kɛ tan cɛjalanfɔ ni wulibali fɔ bi maa o maa mana kɛ cɛjalanfɔ ni wulibali fɔ ye sɔnjugu bi da i la o de ye bi sɔnjugu ye Hayidara n'an fara wulibali la Hayidara de wulibali ye n'an ma fara cɛjalanfɔ la Hayidara de ye cɛjalanfɔ ye basan de ye jatigi fajiri ne mi ɲɔgɔn ye wi ɲɔgɔn dɛ merci n ye jeliw na k'a ye wa kɛnɛ dayɛlɛ la n dɛri a n'an jatigi merci. Bamadani de Ismaïla do bi dɛ a ye bonya kɛ Hayidara min nana o ka dɔgɔ dɔ wɛrɛ fara a kan nin t'an bɔ dɛ ne tɛ walayi ne bɛ nin wari in dun. Alhamdulillah walo dafaraw n'aw faw kumana n'olu y'a fɔ k'a tɔ to min ye u ye mini min kalifa na an bɛ o ɲɛfɔ sirifikɛ kuma ti janya salu nin waati in na n badenkɛ de jɔra nin yɔrɔ in na fitiri wale kafiri de n'o ye jeli alimami kɔnɛ ye jeli alimami kɔnɛ ye bonya sɔrɔ sirifu kama ka tɔgɔ sɔrɔ sirifu kama o tɔgɔ ni o bonya dɔn fana kama ala fana sɔnna bi na ala ye balima juma d'i ma a ma malo ka sa a ma jamitiya ka sa ni ala ye balima sugu d'i ma n'a tɛ don min na ni ala ka se ka jɔ jɔn na ka dakuruya fila foli kɛ ala ye sirifukɛ min ci a ci waati la n y'a kuma de fɔ jeli alimami ni ala tun ma Hayidara kɛ sirifu ye n'a tun y'a kɛ yawo yawo ya tun bɛ sirifuya da. O de y'a to ala y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a bɔ ala kira Muhamadu la ne n'an ma ala kira ɲɛ na an ma Asani y'a ɲɛ na an ma Useni y'a ɲɛ na nka ala kira Asani Useni an ye ala kira n'a bɔda bɛɛ lajɛlen kɛwale sɔrɔ sirifukɛ na a sera di Sɛrifu Usumani Wadani Hayidara ala tilala ka denw d'a ma den minnu ɲɔgɔn di ma ka so n'a ka so tɛ den minnu ɲɔgɔn di ma ka du kɔnɔ n'a ka du tɛ ala y'o denw fana daminɛ sabula ala ye den minnu d'ale ma n'ala tun y'o denw di a sera di Sɛrifu Usumani Wadani Hayidara ma n'ala tun y'o denw ɲɔgɔnna di cɛw caman min tɛ Hayidara ye o tigi ka du tun bɛ Hayidara ka du dan o t'a to Hayidara Ahmed Tijani n'a balimamuso n'a badenkɛw d'a ma kuma ti ja ni dakuruɲɛ fila de kuma n fɛ ka jɔ i n'a fɔ an faw jɔ n'an baw jɔyɔrɔ la hakɛto bɛ kuma kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. awa an bɛ jeli kɔnɛ fo jeli alimami kɔnɛ ala ma hinɛ ale badenkɛ don ka jeli banbɛra fana fo alhaji seyidu banbɛra donc an b'a fana fo a ka wulikajɔw la alhamdulilahi ɲinan karamɔgɔ y'ale bila ka taa hiji la karamɔgɔ a ye jeliya jɔyɔrɔ fa a ye cafin jɔyɔrɔ fana fa k'a ye baara kɛ fo an bɛ maloya
a ko ko jeliya tɛ ko fa fana ka jɔyɔrɔ fa bari ko a karamɔgɔ Nuhu Danbele nana hiji la k'a fɔra ko ye baara kɛ wa sɛ yɛrɛ la a ye Nuhu dan koyi a kɛra ne ɲɛna Banbera yɔrɔ Ali Sidibe an b'ale fo ka Zikiri Nuhu Jabate fana fo a fana ma tɔ foyi to a yɛrɛ la an ye hiji baara la Maga yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲamakalaw ka kuma kɔfɛ n'o ye jeliw ye Ansar Jeunesse donc olu tɔgɔ la dakuruɲɛ 2 bɛ u fɛ Zumana Sidiki Traoré donc dakuruɲɛ 2 bɛ u fɛ o kɔfɛ bonyamasegin médaille b'u bolo n'o ye tableau ye k'a ɲɛsin Cherif Ahmed Tidiane Haidara ma ani k'a ɲɛsin ministre des affaires religieuses du culte ma n'o ye docteur Mahamadou Kone bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin. Anw sifinnakaw nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ. An bɛ Ala fo ka barikada k'a tanu. Bi an wasalen don jama min bɔra an b'a bɛɛ fo a tɔgɔmasen na. K'an ka président ba fo Surakata Salamanta ani président Modibo Jalo an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kan. Bamanan ko ɲuman sara tɛ daden ye. Anw karamɔgɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye anw karamɔgɔ bonya anw ma bonya segin ma wa n'i ye mɔgɔ bonya anw karamɔgɔ nɔfɛ anw bɛ a waleɲuman dɔn k'i ye an ka diinɛ minisiri Mahamadou Kone Ala sɔnna anw sifinnaka dɔ ka karamɔgɔ tanu kama a ye a bila ka taa hiji a b'an cɛla yan o la an y'a kanu ka jɔnjɔn d'a ma bi ka dugawu k'a ye ka dugawu kɛ jamana ye anw karamɔgɔ ye an bila o sira min kan Ala ka jamana basigi Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati Ala ka bɛn ni kelenya don jamana kɔnɔ o kɔfɛ an ka jɔnjɔn filanan an ye o kanu k'o di an ka kotigiba yɛrɛ ma n'o de ye min bɔra la ka k'a ye Sheikh Ahmed Haidara sifinnakaw ko k'a fɔ ko sifinnakaya ka di kojugu ko nka ko jogo ɲuman b'a dafa ko mɔgɔkɔrɔbaya ko ka di kosɛbɛ nka ko bonya o ka di n'a ye wa ko saya o yɛrɛ tɛ kojugu ye koyi taa cogo o de ye kojugu ye an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ale de wulila k'i jɔ walasa an sifinnakaw jogo ka ɲɛ walasa an na sifinnaka diya sɔrɔ ka tila ka jogo ɲumanya sɔrɔ an ne min duminaw kan o na cɛkɔrɔbaya o na cɛkɔrɔbaya bonya sɔrɔ wa ni faturaw kan foyi t'i ye fɔ hɛrɛ dan kɔ min ti ban an b'a seereya ka tila k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna karamɔgɔ nin ye i ka sifinnakaw ye ɲɛkɔrɔ anw bɛ layidu ta i ye k'a fɔ an t'i janfa fo ka taa se diɲɛ wuli ma wa ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko o y'a ɲini k'a b'i janfa Ala k'a ka janfa segin a yɛrɛ ma wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. an y'a kanu ka ministre ka tableau président Modibo Jalo aw bɛ o di ministre ka représentant ma Sherifu ka tableau président Surakata Salamata o bɛ o di Sherifu ma. awa an bɛ jeunesse fo an bɛ jeunesse fo u ka nin dakuruɲɛ 2 la u y'a fɔ cogo min na tableau kelen kan ka ɲɛsin Cherif Ahmed Tidiane Haidara ma o bɛna di président Modibo Diallo fɛ o kɔfɛ tableau kelen o bɛ di ministre des affaires religieuses ma du culte donc ale tɔgɔ la Yaya Traoré o bɛna o tableau minɛ o tableau dikun kɛra ministre yɛrɛ ka cɛ Ba Madani Nde o ye jeunesse membre ye a y'o lahijili min kɛ jeunesse filɛ ka nin bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ministre ma ko a ni cɛ k'a ye nin kɛ mɔgɔ kelen de ye mais a y'a kɛ jeunesse bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la donc ko Ala ka a dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ na awɔ n y'o fɔ o baaraw ka kɛ quoi Surakata Salamata ale bɛ gɛrɛ ka Cherif ka tableau di donc o kɔfɛ an bɛna kuma di
an ka invité d'honneur dɔ ma ka bɔ Dakar n'o ye karamɔgɔ ka invité ye. Ok. Nin sanga in na événement bɛ direct la Serifula TV sanfɛ. Ayiwa média camanba de TikTok kan, Facebook kan, YouTube kan, minnu ka ca u ka plateforme bɛɛ lajɛlen na. Olu ka abonné sɔgɔlen bɛ k'o filɛ. Radio so caman de bɛ ka bila direct la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ale Abubakar Hayidara ka kɛ ni degun ye radio so 23 de ta tuguni k'o synchroniser Bamakɔ kɔnɔ ani a kɔ kan. Donc an bɛna kuma di Abdoulaye Dieng ma, o ye karamɔgɔ ka invité ka bɔ Dakar. Hakili la nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye nin kɛnɛ kɔnɔna na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nous sommes vraiment très honorés d'être comme toujours parmi vous et d'honorer vraiment l'invitation de notre cheikh, notre guide Ousmane Madani Haidara. Je voulais aussi rappeler que le Sénégal et le Mali, c'est un seul peuple. Nous sommes des peuples frères. C'est pourquoi j'en profite quand même pour vous ramener les salutations de tout le peuple sénégalais, à commencer par notre président Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre, mais aussi le khalife général des Mourides qui aime très bien votre guide. Je vais vous présenter ma délégation. Cette année, je suis venu avec l'ami cher du cheikh, mon frère, cher Mbaké, avec nos épouses. Mais je voulais aussi vous présenter deux amis à qui, lorsque j'ai décidé de venir lundi, ils étaient tous les deux à Genève. Donc ils ont voulu venir aussi honorer cette journée avec vous. Il s'agit de Pierre Sangaré et de mon ami Semou Diouf qui est là. Bon, maintenant, moi, j'ai une tradition ici. Et bon, peut-être que vous allez me reconnaître. Parce que, bon, moi, je me dis que le peuple malien, c'est un peuple quand même qui est choyé par notre Dieu, par Allah. Parce qu'il vous a donné un guide qui est exceptionnel. Et c'est un guide unique ici en Afrique. Donc, puisque le peuple malien et le peuple sénégalais, on est des frères, nous aussi, on a besoin de cette lumière. Donc, je vais vous faire encore une proposition. Bon, et la proposition, avant de le faire, bon, je veux quand même qu'on s'entende sur une chose. Si je demande cette proposition et que tout le monde fait du bruit, cela veut dire que c'est oui. Si tout le monde se tait, cela veut dire que c'est non. Donc, bon, et ma proposition est, bon, nous, le peuple sénégalais, on cherche aussi de la lumière et vous voulez que vous nous confiez votre chèque. Pour quel temps? Est-ce que vous êtes d'accord pour ça? Est-ce que vous êtes d'accord pour ça? Donc, bon, vous avez fait du bruit. Bon, au SAS, ils ont fait du bruit. Ils disent qu'ils sont d'accord. Oui, mais bon, je veux vous rassurer. Vous avez un chèque exceptionnel. C'est un être exceptionnel. Par sa générosité. Bon, et je sais que c'est quelqu'un qui va jamais lâcher le Mali ou
ou les Ansar, pourquoi que ce soit. Vraiment, merci, merci Oustaz. Merci aussi tous les Ansar. Merci beaucoup. Awami Sheikh Abdoulaye Dieng Kabo Dakar aka ne kuma nyuma mbaina aka kuma benye na ngakele mbalo ogele yarade do do fana ngena koy donc ko ga karamo duma kata Dakar agele ara ako han 6 ko pour une année seulement amerika ta ma gwangono adimandi elani sirabu bulu wati be obina laje togo bela mazaru sherif la be aidara o temane ko fe amina kuma di Khalifa général Kabo Khawlak Noé Moussa Aboubakar Hashim Kiyota Ali de Khalifa général Faidatou Tidjani Ibrahim Yala aye adoke pardon Niger ok donc République du Niger aye abadinge fla blakana wode Khalifa fanaye Noé Cheikh Sirajuddin ibn Cheikh ibn Aboubakar Hashim Kiyota donc wale de bina dafunia flafo abadinge tokola Kabo Niger. Merci, thank you. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خاتم نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم في سورة الأنبياء قائلا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هذا الإعلان فريد من نوعه الذي جاء في كتاب الخالد قدر الله سبحانه وتعالى له أن يتلى في كل مكان وزمان ويبلغ عدد قرائه ملايين من ملايين. قال عنه في سورة الهجرة إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأتقياء الأبرار وصحابته الأصفياء الأخيار. صاحب السماحات والفضيلة الشيخ الشريف عثمان حيدر رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في مالي حفظه الله ونصره. سعادة الأخ العزيز الفاضل المكرم السيد الشريف أحمد التيجان بن شيخ عثمان حيدر. أصحاب السماحات والفضيلة العلماء والأجلاء كبار رجال الدين أصحاب المعالي والسعادة الأساتذة الكرام حضرات السيدات والسادة فيسعدني لأن أخاطبكم في كلمتي هذه التي ألقيها بالنيابة عن خليفة الشيخ موسى أبي بكر حاشم شيخ الزاوية التجانية الكبرى بمدينة الشوتا بجمهورية النيجر لانشغاله في هذه الأيام المباركة بالإشراف على أنشطة الاحتفالية بالمولد النبوي الشريف التي تستغرق عندنا أسبوعين تغطي فترة الولادة والتصمية. إن الاحتفال بالمولد الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وآله لها مظاهر عدة تتجلى فيها الآيات الإيمان وأمارات اليقين ومشاعر المحبة للرسول الكريم
اهتداء بسنته المطهرة واقتداء بسيرته الغطراء، وعمل بكتاب الله العزيز الذي فيه نور والهدى إلى خير وعمل الصالح الذي ينفع الناس ويمكث في الأرض. وقد أمرنا الله تعالى بالتأسي برسولنا الكريم. قال سبحانه في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فالاحتفال بالمولد النبوي الشريف يبدأ بالتعصي به وعمل بالتعاليم الإسلام وإقامة الدين في حياة الفرد والجماعة والأمة، والسعي في الأرض من أجل النصر ورسالة الدين الحق بالحكمة والموعظة الحسنة، وهداية الناس إلى الإيمان بالإسلام والإيتاء المثل في الاستقامة والصلاح لترشيد الواقع في البلاد المسلمين. وبذلك يصح القول إن الاحتفالية المولد النبوي بهذا المفهوم الأصيل إنما تنطلق من الذات ثم تنبع من المجتمع المسلم. فإذا لم يكن المسلمون محافظين على دين متشبثين بالهدى النبوي متضامنين في أمورهم جميعا ومتحابين بينهم وشائج الأخوة الإسلامية ليس فيهم شقاق يمزق شملهم ويكسر صوقتهم ويذهب ريحهم وإدافهم ويذلهم، فلا يكون الاحتفالية المعنى العميق والمردود المرجو، ولا تكون للمسلمين مكانة التي تلقي بدينهم بين الأمم والشعوب. فمحبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم يترجى معها الاقتداء بسنته في الأمور جميعا، لتكون الاحتفالية بالمولد النبوي الشريف قائمة على أسس الصحيح والطهارة لا تسوبها صاعبة. قال تعالى في سورة آل عمران الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. أصحاب السماحات والفضيلة، أصحاب المعالي والسلام، بهذا المفهوم الواسع والعميق نصل إلى إدراك المغزى البعيد لاحتفال بالذكر الميلاد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وفهم المقتضيات هذه الاحتفالية ومتطلباتها والوعي بالدواعي إليها والضرورات التي تقتضيها، بحيث يكون العمل في هذا المجال قائما على قواعد متينة وصادرا عن الوعي الرشيد والإحساس العميق بالمسؤولية التي يتحملها أولي العلم والعزم من القادرين على إسهام في هذا المجهود المبارك الذي رد به نصرة الإسلام ونصره والذب عن الحياة وصد الحجمات المغرضة التي تستهدف الإساءة إلى مقام النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أصال الله تعالى أن يلحمنا الحكمة والسداد لحب الرسول الكريم صلى الله عليه وآله وسلم ونصرته إلى كلمة الله ونصرها من مختلف الأفكار. فهذه المسؤوليات المشتركة بين الزوايا في النيجر وفي مالي ندعو إلى تعزيز التعاون والتضامن بيننا من أجل رفع التحديات التي توجهنا معا والإنجاز الأهداف المشتركة بين زوايانا ومراجعنا الدينية. أيها السادة الكرام،
المستمعين الكرام، أسعد الله مساءكم وكل آمن وأنتم بخير. أود أن أدعو للمالي والنيجر وجمهورية بوركينا فاسو. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا. لقد كملت مزاياه ورب الأرش رباه، فكل الرسل ترضاه إماما عند مسراه. رسول الله قدوتنا شريف هيدا أبا تجاني إلى المعروف يدعونا وبالإحسان يهدونا وبالقرآن يهدينا وبالأخلاق يحمينا. رسول الله قدوته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. نشكركم جميعا، فالأسرة الشريفة الكريمة العزيزة تشكر جميع الوفد من نيجر، إخواننا في الدين، رئيس الجمعية الإسلامية الشيخ إسماعيل جبريل، ممثل الخليفة العام التجانية مع أخيه الشيخ سراج أبو بكر وإمام الجامع الكبير نيجر الشيخ محمد منصور وبقية الوفد من الشرفاء والأعزاء. أهلا بكم وسهلا. أمبادون فو من أمبورا نيجر كنا أكللا شريف كواجل دامنا نيجر مسربا والمامي عليه دكوني فلافو awa sisa ni sai alfazu kuma accompagner ndo mo cha una wote bene ko fe Turquie ambassadeur biano amena kuma dalema afa Gailan ali accompagner ndo docteur Hamza Mustafa Maiga fe Gaspar soru bela jelefo Move Africa Malitaire Temira Bramali sama mone o babali ani semaine distribution au sang au sang jaga que nous fait. Je vais parler en français. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Son Éminence Saïd ala kira kisi nɛma b'a ma n y'a fɔ ye siɲɛ caman a ye kuma ninnu mɛn kira fatutɔ a ye silamɛ bɛɛ wele a ko a man jan ala ka ne wele n b'a ka wele jaabi a ko nka ni n taara a y'a kɛ ala kama a k'a janto n ka denbaya la a y'a kɛ ala kama a k'a janto n ka tiɲɛ saba an ka suna kitabu bɛɛ y'a fɔ tan mais alakira fatura sallallahu alaihi wasallam u y'a bɛɛ faga américain nɔ t'a la dɛ
Faransi tɛ dɛ, Japon tɛ. Minnu bɛ seli la wanew de ye Alakira ka denbaya bɛɛ faga. K'u b'u si tunu, u tɔgɔ kana fɔ. An filɛ o de dekun kɔnɔ silamɛya kɔnɔ bi. Wallahi n'u kun tora ye diinɛ in kun bɛ faamu. Mais kira ma dɔgɔda a ye Seydina Ali wele. A ko Ali ma, a ko ne b'e kɔn n ma yɔrɔ la, kɔrɔ ye ne bɛ sa e ɲɛ. Mais min f'u ye sabali. Ne jɛɲɔgɔn caman t'i fɛ nka a tɛ se ka yira ne na. Nka ni ne bɔra yan i bɛna ɲɛdaw ye. Sahih. Mamadu tun ye kira ye. A ko ni ne bɔra yan i bɛna ɲɛdaw ye. Personnel, en tant qu'être humain, nous avons grand espoir pour surmonter toutes les difficultés au monde et toutes les difficultés que le monde islamique aujourd'hui fait face, de Gaza jusqu'à Syrie, en Afrique, au Sahel et des autres parts, en Asie centrale aussi. Le monde musulman, ils ont besoin d'être unis. Le monde musulman, ils ont besoin d'être guidés par des gens sages comme Sayyid Sharif Ousmane Madani Haïdara et ses disciples. Donc, ça nous donne grand espoir quand nous apprenons la vie de sallallahu alayhi wa sallam, prophète Mohammed. Je veux aussi inviter nos chers amis, nos frères et sœurs maliens d'être toujours unis, de rester toujours unis, parce que même à côté de son identité islamique, musulman, Sharif Haïdara, il aussi promeut toujours la nation malienne, l'unité de la nation malienne. Nous, en tant que la Turquie, nous sommes frères, nous sommes sœurs du Mali. La fraternité, la solidarité, les relations et la coopération entre nos deux pays s'améliorent de jour à jour. Maintenant, je suis en tant que l'ambassadeur et le représentant du président Recep Tayyip Erdogan. Je suis parmi vous. Je suis comme un frère de vous. Je suis ici, j'ai apporté toutes nos salutations de notre pays, de la Turquie. S'il vous plaît, je vous demande d'applaudir notre président Recep Tayyip Erdogan pour son effort, pour ses efforts qu'il a fait pour amener un peu de la paix, un peu de la développement en Afrique. Et je prie pour la paix. Maintenant, je ne peux pas dire un mot, je ne peux pas terminer mon allocution sans dire un mot sur la génocide que le peuple palestinien est en train de souffrir. Ils ont souffert beaucoup jusqu'à maintenant, mais maintenant c'est une guerre contre les civils, le peuple innocent de Gaza, de Palestine. Ils sont à peine de l'extermination. Il faut que l'Umma, il faut que les Mohammedans, il faut que le peuple islam doit faire quelque chose. Je vous invite à la solidarité pour le peuple de Gaza et je salue tous. Je vous remercie beaucoup pour votre attention. Merci beaucoup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ambalma slamaw min boraka kuma atore ko afa jeilan. Afa jeilan de Turki jamana ka ambassadeur nu kan la sigide mi sigile men malla. Aye foli damne ka ala fo ka barkada ka ala wali mando. Ka foli sanuma ko nyesi bere jili makerenkerama. Kan karamo anan fa na nyamgo ba no ya Sayyid Sharif Ousmane Madani Haïdara aya kerenkerana ka foli. Akabe tari foli kai nin kenen yanga asigina boyena kalamala aba barkada ata chesirula chesir mi ma madugo jiamala ko sabla Sayyid Sharif Ousmane Madani an karamo
k'a kɛra waati bɛɛ maa min bɛ wele ka taa basigi ma, maa min bɛ wele ka taa solidarité ma n'o ye ɲɔgɔn minɛ ye, maa min bɛ wele ka taa lakanaw ma, maa min bɛ wele ka taa bɛn ma, ani fɛn o fɛn bɛ adamadenya taa ɲɛ a kɛcogo ɲuman na ko Cherif Kɛ y'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ o ma k'u b'a fo u b'a barikada.